nala mako bila wallahi tita nala imagerala Debate ala game sabama ala kira kan goso shala ala muhammad mutuma sisa ama fo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin frama mustafa jalo ayo jubunci kam misirijo Allahu akbar Mustafa Jallo kana am bolle ngina mbala tanu wallahi am logonu dedu wala tanu de am ala foka barkada Jallo bese mu be ga am to ko chenai ko am go ko uluta boli ko flow ngamina ulawa logo go flow ba sigama wasigo maja o flow wasigo buma ama sigama aya ka fenta anya dauma anya bla teo ala ga meso bama amin ala gira kan go so amin shal ala muhammad wa sallim mare islamu ama fo alhamdulillah rabbil alamin amala baraka ka kun mado alhamdulillah debati ala ga meso bama amin ala gira kan go so amin shal ala muhammad wa sallim thomas suleiman sidibe miskilem bre suleiman sidibe tawa jakte suleiman jakte kaba ni almamide ani murde miskilem bre jakte ni fat ni bora be muri Allahu akbar oye madu kanba madu fa kanba afay madu fa kan ale yere madu kan saya de ufara nyogona bi madu saya de madu ndoma Suleiman jakte fara nyogona wallahi ske saya wali de jaraje rogan la tari nam wasolo ya nam ayat man doya doma doke andogoni ay sigoro ta aga andogoni nam ya rabbi alaka hinana ya rabbi alaka fakama alaka jigoronye aya mo kitimila alaka nogoya amela de meje kitimila alaka nogoya alaka irenye kanta domono alaka kangoso shala ala muhammad wa sallim otma jabate nam ansira kene minga nam saraka bo kene de do saraka bo kene de amolela nam joya organize Suleiman sibe ali bayni Karako Suleiman Jakte ani bayni Karako ana o farangao ana to ngo ano farangao ana farangao femba kungolo de bala ko ba tigida ko la ngolo no billahi Karamo nam yani wajul saraka bo wati che mado naleno dandigali bu fe do ni do ni ngara amba sara du fena ma ga dandigali bo na ala sala debato fora nyaw wala ka fora anjiraga wala ala sala mo na ke to tite tofo debate na debate to tite tofo ne re to tigi ege wuli kuma donne ne mo mfale mfatma serao mena wuli sina wulu ko wulu do ala kira ka lungo so shela ala muhammad otwa jabate serga bo ani baraji serga bo ani baraji ama organizewa kile saba kitabu joya fo ababa ko dakai kil akhbar amo fo katlaka mikoro di mikoro tikum na ala salama dakai kil akhbar atiki ko chugoli ko tile saba ko nambal masara nanya do kabru kono ko tile saba do ni mi be farkolo la abe jeina alafe kapta farkolo la je kabru kono ko ni be na soro adama de farkolo afunendo ka kabru tanamfa jelini ne o nyamine o be ga bo sunu na dafe fange tile saba serega bo ka ine se tabama Allahu akbar leje afamna jabate ni be na kabula ani siraga be nombe bi madu ni ani siraga chama be nombe kabula jimala bi Allahu akbar jimala bi siraga bo be
be jimala Abi. ngo saraka bo be jimala Abi. saraka bo be bumagoya Min baka kan fe o kete baka kan jimala. ni be ka ke anw fɛ o kelen bɛ ka kɛ jimala Allahu Akbar. o tuma an k'a dɔn ko cɛ in ko a y'i sɛbɛ don ala ko la ala fana y'i sɛbɛ don a ka ko la O kan ka kɛ madu ye. a faamuna O kan ka k'a ye. ni bɛ sarakaw bɛ ɲɔgɔn bɛn madu ni la jimala bi Awɔ. ni bɛ nisɔndiya Kosɛbɛ. tile 7 o kɔrɔ min ye ko tile 7 b'a sɔrɔ adamaden funu cilen don farikolo pɔlen don kaburu kɔnɔ tumu 400 ani tumu 400 ani tumu 40 ani tumu 1 o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamaden farikolo la kaburu la tile 7 don jabate tumu ma bɔ kaburu la koyi adamaden ni tumu de bɛ mɔ tumu bɛ adamaden dun mɔgɔ don tumu bɛ adamaden yɛrɛ kɔnɔbara la Allahu Akbar. Ina ke dan tumu de sɔrɔ kaburu ayi tumu tɛ kaburu la ni tumu bɛ taa ye ni furatila kɔnɔboli fura t'a la kɔnɔboli fura tɛ ni furatila la n'o tumu kelen bɔra i ka kɔnɔboli fɛ i t'a lahara kɔnɔboli fura t'a i yɛrɛ dɔn a la dɛ Ɲamɛ. n'a tumu kelen bɔra i kɔnɔ don o don i bɛ sa Ɲamɛ. Allahu Akbar. adamaden kɔnɔ o de bɛ bonya tile 7 don ka adamaden tu b'u dabara adamaden ji la b'u da don adamaden farikolo la ka adamaden ji min ka adamaden sogo dun ni bɛ bɔ barisaku la ka na adamaden farikolo lajɛ a b'a sɔrɔ kaburu falen bɛ ndumu la a bɛ kasi la kasi min kuntagala ka jan a b'a fɔ ya jasadi ya masakini ne farikolo ne jɛnatigɛ ɲɔgɔn e min tun bɛ ne farikolo in ko ka basayirisu don a la e bɛ ne farikolo in ko ka dagabalanfuru don a la e bɛ ne farikolo in ko ka tulu mɔ a la bi o farikolo de bɔnnen bɛ kaburu kɔnɔ tumu de bɛ k'a dun Allahu Akbar. Sagari. Allahu Akbar. Ala k'an bɛ sababa ma ala kira kanu ko sɔn sala ala muhamad dabato t'a bannen ye dɛ tumu bɛ adamaden dun fo ka taa se tile 40 don tumu bɛ mɔgɔ dun k'a ban mɔgɔ sogo bannen kɔfɛ dun na tumu yɛrɛ bɛ laban ka ɲɔgɔn dun bɛɛ laban ka ɲɔgɔn dun tumu bɛ ɲɔgɔn dun tile 40 don tile 39 tumuba dɔ bɛ kaburu kɔnɔ b'o wele ko ham ale bɛ tumu tɔ bɛɛ lajɛlen dun o tumu tɔ bɛɛ lajɛlen dunnen kɔ hamu bɛ sa tile 30 ni tile 9 tile 40 b'a sɔrɔ hamu fɛnɛ salen dalen bɛ adamaden kolojɛlan kan a ji tamasiyɛn tɛ adamaden na k'a kɛ tile 40 saraka bɔ ka hinɛ se adamaden ma an kana kɛ bamakɔ ka saraka bɔ ye an kana kɛ bamakɔkaw ka saraka bɔ ye an ka madu ka saraka kɛ saraka bɔ ye bi ye tile joli ye tile 3 tile 3 tɛ bi ya an bɛ tila ka tile 7 saraka bɔ an bɛ tila ka tile 40 saraka bɔ a tɛ kɛ bamakɔkaw ta ye dɛ bamakɔkaw ka saraka bɔ tɛ saraka bɔ ye tile 3 tile 7 tile 40 an y'a bɛɛ kɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ yan yɔrɔnin kelen o b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o b'a kɛ ten dɛ o bɛ se ka kɛ yan ayi kɛcogo t'o la yɛrɛ e bɛ se ka tile 40 tile 7 tile 3 dumuni fara ɲɔgɔn kan k'a dun wa ayi i kɔnɔ bɛ fara o de layi lanseni jate ma sɔn a ma o lanseni jate y'a ta tile 7 saraka wari min kan ka bɔ a y'o fara kan tile 3 saraka wari min kan ka bɔ ka di kɔrɔkɛla ma a y'o labɛn k'o sɛbɛn tile 40 saraka a y'o labɛn nafolo min kan ka don a la bagan min kan ka faga k'o sɛbɛn k'o d'a kan san 1 saraka bagan min kan ka faga la kɔrɔkɛla n'aw kan ka wari min kan ka di karamɔgɔkɔrɔla ma k'o fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ y'a ta tile 3 tile 7 tile 40 san 1 lanseni jate tugura yana kɛ sa k'ale ka saraka tɛ kɛ bamakɔkaw ka saraka ye Allahu Akbar wa Madu Sangare ka saraka tɛ kɛ bamakɔkaw ka saraka ye ayi k'e balolen to a bɛ kɛ Dakakili Akibaru ka saraka bɔ de k'e balolen to ka belebelew to an ye n dɔ ma kɔni Solomanaw bɛ ko min ye o tɛ ko langolo ye ayi ala k'an bɛ sababa ma ala kira kanu ko sɔn sallallahu Muhammad jabate Sangare n b'o d'i ma ka mikoro di mikoro tigi ma n y'a lɔn numukɛ presser don inshallah ala k'an bɛ sababa ma ala kira kanu ko sɔn sallallahu Muhammad jabate Sangare saraka bɔ ko san 1 b'a sɔrɔ adamaden kolotuguda bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bila Allahu Akbar adamaden kolo bɛ fara ɲɔgɔn na par pièce san 1 don k'an bɛ san 1 saraka bɔ ka hinɛ se tabaga ma yarabi ala k'an bɛ sɔn ala kira kanu ko sɔn sallallahu Muhammad jabate bisimila yarabi bi maqasidana waghfir lana محمد يا وسيع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد
oh kay solo kiraka ay solo kiraka aw ka lamine ay reka mawludu be tere man ko ya sawon sam madu sangari wallahi abe mawludu wari abada musuma abta da manga salon no we sawon sanga mawludu o ga keneka na amani ne maninda wallahi abe tigana sulman sangari ga keneka be burdan dai watibe abe alakira jansa abina dama on mo ngina ma fem kadi alhamdulillah ni fatura o kele de fele kadai do anga burdanda ya rabbi alaka hina sama alaka ka kira jansa ala khana tarala kula be ka lamine fa khanna bina fi kalgin wa fi khuluqin wa lam yuda nuhu fi ilmin wa la karami maula ya sali wa sallim daiman abada ala habib bika khairul khalqi محمد يوم باسنا شافئنا محمد نوره الهدي منا ظلم مولاي صلي وسلم دائما أيصل كراكا بك بك خير الخلق محمد يوم باسنا شافئنا محمد نوره الهدي منا ظلم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق نبينا امير النهي فلا احد ابر في قول الله منه ولا نعمي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد داهي كل ضيف مكرمه محمد جاره والله لم يدم مولاي صلي وسلم دائما حبيبك خير الخلق كلهم فما بلاه العلم بقى محمد كنغا ايا فرفوني ايا لامنه كاتلي كاتسي اتوما ما قبر كنا ني محمد سانغري على موكرا يا ربي يا كانغو صلى محمد وسلم ايا لامنه على كرا توماندو على كرا توبه دو كنا والله على كاهنه بجيبو دو كنا ووتغي نو فاتورا والله على بهنلا محمد توبه otuma alaka nafana madu sangari barikaye eti alakira yɛrɛ filɛ tɔgɔmani don alhamdulillah salatu min filɛ ka kɛ nin wa an b'a dɔn a hinɛ bɛ s'a ma wa a hinɛ b'a sɔrɔ siga foyi t'a la a tɛ taa répondeur la o de kama ala yɛrɛ ko k'a tɛ seli a tɛ sun ale ala tɛ hiji a tɛ jagabɔ ko ale ala bɛ baara kelen min kɛ o de ye salatu ye alakira muhamadu kan sallallahu alaihi wa sallam wa an b'a dɔn an filɛ ka salatu min kɛ nin wallahi billahi a tɛ taa répondeur la a hinɛ bɛ madu sɔrɔ direct la ala ka hinɛ sama amen ala kira bonya kama salli ala rasulillah sangale hali sanjiti la ni ke ba baraji sɔrɔ hali jɛnɛba de bila jɛnɛba nɔgɔ n'o bila ni salatu kɛ wallahi ala ti bala ala b'a minɛ siga foyi t'a la o tuma ala k'a jaabi an bɛɛ lajɛlen nabiyuna amirun nahi fala ahaduna abarra fi qawlillah minhu wala na'ami مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم رضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد داعي كل ضيف مكرمه محمد جاره والله لم يدم مولاي صلي وسلم دائما محمد رسول الله على حبيبك خير الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه انه بشر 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 وانه خير خلق الله كلهم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهذه
بردات المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم مولاي صل وسلم دائما ابدا على خير الخلق كلهم يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا محمد يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم ارحم موتنا بحرمة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم محمد سمري بحرمة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بعتل وواد ويا هازم محمد أحمد حامد محمود آهد واحد ماهين آسر آكب طه ياسين طاهر مطهر طيب سيد رسول نبي رسول رحمة قائم جميع مغتفى منغفى رسول ملاهي رسول راحة كامل مخلل مدسر مزمل عبد الله حبيب الله شفيع الله نجي الله خالم الله خاتم الأنبياء خاتم الرسل مهي منجي مذكر ناصر منصور أبو رحمتي نبي توبتي حريص عليكم معلوم شاهر شهيد مسرود بصير منبصر نذير مذير نور سراج مصباح هدى مهدي منير داعي مدعو مجيب مجاب عفي عفو ولي حاق قوي امين مامون كريم مكرم مكين متين مبين وأنبل وسل ذو قوة ذو حرمة ذو مكانة ذو إذن ذو فضل مطاع مطير حرم شرك حرمة بشرى غوث ليس غياث نعمة الله هدية الله قروات شرى صراط الله صراط المستقيم ذكر الله سيف الله حجب الله أنا مساكب مصطفى مجتبى متقى ميل مغتار أدر جبار أبو القاسم أبو تيرون أبو تيبون أبي إبراهيم مصطفى شافع صالح مسلوح مهيمن صديقو مصدقو صديقو سيد المرسلين إمام المتقين وخير القرم أجلين قالوا الرحمن بارو مبارون وجيه نسيه ناسه وكيل متوكل كفيل شفيق مغم سنة مقدس رول قرص رول حاكي رول كيتي تافي متافي بالك مبالك سافي واسل موصول سابق سائق عادي وهادي مقدم عزيز فاته مفتاح رحمتي مفتاح الجنة عالم الإيمان عالم اليقين دلال قرياتي مستوى الأسرات مكيل عنقلاتي شف العنقلات صبر السبعات صبر المكان صبر القدم مخصوص بالإيزي مخصوص بالمجري مخصوص بسرف سايب الوسيلات سايب السيفي سايب الفضيلة سايب الزار سايب الهجات سايب السلطان سايب الإرداء سايب دراتي رفاء سايب التاج سايب المغفار سايب الواهي سايب المراج سايب الكاذب سايب البراق سايب الكاتم سايب العلامة سايب البرهان سايب البيان فسيح لسان مطار جناني الرؤوف رحيم وزن خيرا سايب الإسلام سايب كونين عن النعيم عن الهزي سعد الله سعد كالبو كاتب الأمم الملودا كاتب القرب رفور التاب إذ العربي صاحب الفرج ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم أيام من أميناي وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك ورحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها عندنا وعندك على درجات وتبلغنا بأسر الغايات من جميع الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات لا إله إلا أنت سبحانك كنتم ظالمين اللهم اجعل ما شاء وافقا لمن تشاء قيل يسر ما شاء مخالفا لمن تشاء ومعنا عطاء شاء خلافا ما لو يشاء لو جاء عبدي وشاء مكان إلى من تشاء فلتفا بنا في من تشاء وما تشاءون إلى أن يشاء رب العالمين بسر الفاتحة مكفتها كلام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله. Samari ya Rabbi ala ka hinne se man samari ma do mu gara ala ka hinne sama ala kira bunya kama ala rasulillah alhamdulillah me migro di matuma potuma kana migro mine alhamdulillah la sele mun kama ke ya la sele ci ko ke wassalam voilà jawate ni ala shona afo usaf sangare ida ale kam mawludu sa amena kaneka parce que ale ba an suudo ale rebe dianate tabiya tabulu do ale ba do jombe damna ni ko do itela ba donc ni ala shona on artisu amena kama wuludila ni marude kumena kama wuludila atifo madugo atifo am fene ko nalama ko rebla parce que ale ba an suudo ale be nyama ya kalama do munu ba sa wota antu feo parce que atine kilete mo sibulu ki ba da to mo ko Darama kilete mo bolo koni mo ngwere ki bala do donc afo u job sangare nala sona le ka mo wuli te fa encore bele jabate ti awa angalo profanyela min me ka kuma ni ma chama famana ba ni e wallahi soloman ni mo chama ba to men ni ama fofuna mo chama ba to de men ta ere yele ni de wallahi soloman no bela jani laka clear da laka sabu mata laka sabu mata la ni kira kan kuma da an bai ni wasu da ko mina ya laka hina madula laka digorani laka fijido laka kan ma ko do la ni laka barka ka da la ba ba sallallahu alaihi wasallam ka boka an ja tugo fu ko mando an yeli yambi madu pote parce que jama min filɛ nin madu wolola ka ni jama in to yen a sera ka jama la donni o de ye jama se bi ma n'a tun ma se ka jama in la don y'a bannen jama kun bɛ diɲɛ na sinon a ka kɛ jamatigi ye o tɛ madu ka dilanlen dɛ bamananw ko ko kulu jama yiri ko k'a ka jan yiri tɔw ye a bɔ yɔrɔ ko de b'a kɛ o de b'a to yala n ka madu fo ama ya fo ka ɲuman dɔn bidenw ko kuba mais ni faama kunna jɛ i tɛ ba ɲuman sɔrɔ n'i y'a mɛn don ko muso ka ɲi den cɛmannin waso kun t'o ye dɛ i bɛ waso de ko n fa de kunna jɛra n'i faama kunna jɛ i tɛ ba ɲuman y'i ɲɛ la o tuma n bɛ ya sangare fo k'a ɲuman dɔn wasolon filaw ye nin o ye wasolon dɔ mɛn o bɛ ne ka filiw yɛrɛ ma k'a daminɛ Buguni Sanankɔrɔba yan ka taa fɔ Laginɛ jeli tɛ yen dɛ numu de bɛ yen n'i y'a ye wasolon tariku a ma don arajo la a ma don ɲamakalaw da o kun ye numu de ye parce que numu de bɛ yen k'a daminɛ Senu yan fɔ Laginɛ i bɛ numu de sɔrɔ yen o tuma ni fulakɛ bɛ yan
bamanan ko ko mboli bara dum fana man ko ale wolo le wasolo ka moy ne la wolo la wasolo ka moy da ba de ko la ni wasolo dambo ne ya donc so maser ne madu donc so maser nana ya fana madu le ko ni da ya so fa be tara bolo menga amani na tara bolo en ko madu ni mo be ko abe mo ko je yo bo e mana ke wale wale ke bagay ne madu wole aba la je bolo ni yesira menga note are je yesira abe mi fe jama ko yimbane ko yikelina kele ne be je ko fo mais madu te mo la ko shi mo i kanu bala ni bala ko jate tu ko de madu ya bebe ma an yɛrɛ min filɛ mɔgɔ si ma fiɲɛ ka ne bɔ ba ye ne ŋɔɲɛ kun ka sigi k'a kun k'a yira musow la u k'a kun k'a yira denw la u k'a kun o madu ko laban don kan o kan mana fɔ anw ɲɛna n'anw ma se ka dɔ sɔrɔ k'a fɔ o kantigi olu ka kuma tɛ kɛ kan y'anw ɲɛna koyi ne y'a ye n ko wasolo filaw u bɛ ne ka fili u yɛrɛ ma a kɔrɔfɔ ju de ye nin ye parce que wasolo ni numu de sigira wasolo ni numu bɛ wuli wasolo ka kungo ma ban fɔla numu kuma tɛ ka fɔ o kɛnɛ kan o bɛ kɛ fili yɛlɛma ye walima dɔnbiliya n'o kɛra k'an to yan mɔgɔ ɲɛnatigɛ minnu y'o fɔ an ɲɛna n'an ma dɔ fɔ olu ɲɛna u k'a dɔn k'olu kan ka taga sira min fɛ o tɛ ɲɛ koyi bamanan ko n'i y'i maloyalen i fasiya la siga de b'i n'i fa cɛ hali ni ɲamakala b'a balo sɔrɔ i jate i ka dɔrɔmɛ 2 i jigi bɛ kelen kan o la o y'i fasiya de i tɛ maloya la dɛ kuma datigɛ kuma don Madu jansa tɛ yan a faw de jansa bɛ yan a n'a bɛnbaw dɔrɔmɛ 3 bɛ yan k'o de Madu kɔrɔkɛ ma fila cɛmanw jansa don o mana bɔ yen dɔrɔmɛ 2 bɛ yan k'o fana d'a kɔrɔkɛ ma fila musomanw jansa don an bɛ kɛnɛ min kan bi n'anw bɛ se ka kuma ko dɔ bɔ la an jigi la filadenw na Madu y'a dɔ de ŋɔni fɔlɔ la mɔgɔ min bɛ sɛnɛkunya tulo na jan bolo Madu Sangare ni yɔrɔ de don i b'u dɔgɔya k'a kan bɛɛ f'u ma don kelen si hali k'u ka jurusɛn yɛlɛma i kumakan kama a tɛ kɛ o b'a yira k'a fɔ ko ba de ma fa 2 yiru la n'i ye mɔgɔ ye ka sɛnɛkunya tulo kɛ kɛlɛ ye kana jigin a la dɛ a b'a yala yɔrɔ de cayalen sinon bɛɛ bɛ bɔ so n'a fa tɔgɔ de mais n'i y'o kɛtɔ ye kɛlɛ ye e da la e ka mɔgɔ min kɛlɛ i ye ka kulonkɛ min na ko jamu min ye o tigi de den tɛ o de kama a b'a kɛ kɛlɛ y'i bolo o tuma fulaw ka dɛrɛmɛ 5 bɛ yan fɔlɔ jelikɛ ne minɛ ka di k'o d'u ma o mana tɛmɛ ka bɔ yen bi ye kuma dɔ ye an ma hakili ma jɔ a kuma de fɛ hali ni fɛn t'an bolo Madu ka hɔrɔnya n'an ma se k'a fɔ o ye hɔrɔnbolonya de ye nka n bɛ min fɔ mɔgɔ ɲɛnatigɛw ye olu b'an ɲɛfɛ bi olu b'an ɲɛfɛ bi mɛ u ka fɛɛrɛ de kɛ ka u yɛrɛ de ɲɛfɔ u denw ye n'i y'a ye mɔgɔya bɛ ka datugu bi adamaden kan k'i yɛrɛ de ɲɛfɔ i kɔ in na i kɔ k'a dɔn e ye min ye denmisɛnnin caman mago bɛ ka sɛbɛn u t'a dɔn dɛ mɛ fa minnu yɛrɛ bɔra so olu t'a fɛ k'u yɛrɛ yira u denw na e dun bɛ duguba kɔnɔ i wolola yɔrɔ min na o tɛ yen ye e ye denw de wolo ye i tabiya yirula bali n'i y'o yirula a ka ca Ala fɛ u sen kan ka sɔrɔ ŋɔni dɔ fɛ o tɛ tɛmɛ o fɛ mɛ ne ye ŋɔni fofo sira fɛ e kɔni bɛ tɔgɔma ka ɲa mɛ minnu bɛ fɔ i ka don a bɛ ɲa wa a bamanankan ta an t'a dɔn kɛnɛ kan ne wa i y'a ye ŋɔni fɔ a ma sira datugu a denw ɲɛ Madu man ŋɔni t'a kɔ wa i y'a ban dɔn ni ŋɔni tun tɛ yen Madu tun bɛ jɛɲɔgɔn sɔrɔ kɛ mɛ jama min bɛ yen nin bɛɛ tun tɛ yen dɛ o de la bɛɛ lajɛlen k'i hakili to nin na nin man dɔgɔ wajuli la mɔgɔ ye n'i y'a ye bi mɔgɔninfinw bɛ ka kɛ kɔnɔ ye si tɛ sigi yiri dɔ a yɛrɛ la e ye min ye i t'o de dɔn fɔlɔ diɲɛ tun ye balimaya dɔ ye fɔlɔ sigi tun ye balimaya dɔ ye fɔlɔ furu tun ye balimaya ye mɛ bi n'i y'o bɛɛ bɔrɔtɔtɔ ye ɲɛfɔbaliya de don ani ɲɛdɔnbaliya o tuma n'a jɔra Madu kɛnɛ kan n'an ko k'an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ a bɛ gɛlɛya barisa sigibaga bɛɛ mana sigi kun fɔ dugu la dugutigi tɛ sigikunya yɛrɛ la dɛ
an bɛ madu bɔkolo fo k'a faw fo k'a kɔrɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu b'a bolo yan a n'a den minnu bɛ yen a n'a dɔgɔninw an minnu bɛ na yan anw ye fanaw ye tiɲɛ don ala bɛ se k'an barika d'a ma an b'an dahirimɛ sɔrɔ an yɛrɛ ye mɛ anw bɛ na yan n'an ye ɲɛjugu ye muso ninnu kun mɔgɔ si t'an da siri an bolo yan an b'a ɲɛfɔ n'i ye mɔgɔya ɲɛ ɲuman sɔrɔ u kun k'o sɔrɔ denw kun k'o sɔrɔ kalandenw kun n'o bɛɛ tɛ baro ye n'o ka don laban don sera hali ni kuma ma sɔrɔ k'a k'i kɔnɔ o donni kelen kama i kan ka dɔ sigi k'a fɔ hɔrɔnw ye u k'a dɔn k'a ni mɔgɔw fana bɛ jɛ la ni jama fɛn fɛn bɛ yan nin bɛɛ ni Madu jɛra ka kun bi n'i ye nin kelen kelen ɲininka u b'a fɔ ko Madu teri ale kelen de o sababu de ye mɔgɔ ŋɛɲɛ kun ye adamaden fɛn o fɛn ka di mɔgɔ ye i lagosibaga se t'o la mɔgɔ si lagosibaga ko man di ye Madu y'i bɛn mɔgɔw ma ka adamadenya kɛ ka diinɛ kɛ a kɔnɔ mun b'a to bɛnbaliya bɛ don ko caman na mɔgɔ mɔgɔ b'a fɛ k'e fara a kan a t'i lagosi n'a y'i lagosi e bɛ mabɔ a la nka Madu m'o yɔrɔ ko kan na dɛ a y'an minɛ an bɛrɛ ma ka tila i bɛ Madu wele hali ni dɔrɔn bɛ t'i kun i ka fɔli la Madu bɛ taa i ka fɔli k'i ye i tɛ sira a ma bolokolonya kama o tigilamɔgɔ ka ko laban don mana se hali ni fɛn t'e bolo a fɔ i k'a wale ɲuman dɔn an bɛ Madu ko kɛnɛ kan bi o tuma an bɛ Madu ko fɔ k'a wale ɲuman dɔn k'a fɔ o bɔlen ko ye ka dɔrɔmɛ 100 di a kɔrɔkɛ ma o k'o di u ka gwatigiw ma u k'a don woro la u k'u hakili to numu na Madu kɔni wale mɛ anw bɛ yan dɛ bamanan ko ko ngelikale mana y'a fa sira bila jolibolo de b'i kɔnɔ sɔgɔ an fasiya de ye filani numuya ni mun ye hali n'olu donna misiri kɔnɔ an bɛ t'u ta u sen ma an faw y'a min fɔ an ye k'a don u tulo la n'u faw fana kumalen bɛ k'u ɲɛna an b'o ɲini k'o dɔn parce que mɔgɔ bolila mɔgɔ fɛ min b'a kɔfile la Madu y'i kɔfile anw na ka 100 di u k'o di bulondaw ma u k'o don woro la u k'a dɔn ko Madu ni numu minnu tun ye jɛ la k'an bɛ yan Madu t'ale mɛ anw bɛ yan u k'u hakili to an na o 100 ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen dɔrɔmɛ 2000 bɛ yan k'o di Madu balimaw ma u k'a di Madu musow ma jɛ kun tɛ yen bilen dɛ an ni Madu cɛ jɛ kun ye an dalen bɛ ɲɔgɔn na an ka di ɲɔgɔn ye an bɛ yaala la ɲɔgɔn fɛ a Madu tɛ yen bi ani fɛn fɛn tun bɛ yaala la ɲɔgɔn fɛ ni jɛ de ye tiɲɛ ye jɛ jateminɛ kuma selen ni kanu ye tiɲɛ ye kanu jateminɛ kuma selen Madu tɛ yan bi mɔgɔ bɛ jɔn bɛ don Madu bara yan ka ɲali kɛ Madu tɛ yan bi jɔn bɛ na an famana sokɔnɔna ma ka na yan filɛ Madu tɛ yan bi kungo bɛ yan bi se tɛ ɲɛ mɛ n yɛrɛ ka na jɔ a ka kɛ ɲɛna o de ye jɛ ye an tun tɛ jɛ la fɔlɔ dɛ Madu mago min b'an ye an tun b'o jɛ la an yɛrɛ mago min tun bɛ Madu ye an bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ o de nɔfɛ ɔ minnu tun ye mago ɲini na o na dɔn minnu yɛrɛ ta tɛ ye mɔgɔya fana ye o dɔn kuma de ye selen nin ye bɛɛ lajɛlen k'i makara i tɔgɔ kan surukuba ko ko hali n'ale ni mɔgɔw ma kɛ kelen ye ko min mana kɛ kɛla mɔgɔw kungo la ko k'o ɲɔgɔn k'ale ta la ko danfara kana don u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ni mɔgɔya don an k'an ka jɛ ka nin fɔ ka dɔrɔmɛ 2000 in di k'o kɛ ka Madu bɔkolo jansa k'a minɛ k'a d'a musow ma ko k'u hakili to a la ko ninnu de bɛ Madu kɔ k'an kalifa b'u la Madu tɛ yen dɛ an ɲɛ jɔyɔrɔ y'olu de ye o de ye Ala sigi sago kɔrɔfɔ mana k'an fɛ an ka numu kuma de ye nin ye an mana fili ka don mɔgɔ min na k'a bila a kunna ko numu kuma don a ma dabɔ o kama Ala sigi sago Ala ka hinɛ Madu la Ala k'a jigiyɔrɔ da Ala k'a kɔ barika Ala k'a kɔ bɛn Ala k'a musow kan bɛn Ala k'o ni balimaw kan bɛn ka fili ka da yan n'o kɔrɔfɔ ɲɛna an bɛ a ɲini mɔgɔw fɛ ni min nana dantigɛli la jama ka ca bɛɛ b'a fɛ ka dɔɔnin fɔ an ka kumaw tigɛ parce que sɔɔni waati min fɔra maaw ye a waati bɛna se Jabate jɔn ye n wuli ka n lajɔ sisan ɲan'o cɛ fɔlɔ Legoro ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na muso ko k'a yira o la basi jɛman min filɛ yan cɛ minnu sigilen filɛ a y'a kɛ to a ka na basi kɔrɔ yan fɛ basi jɛman min filɛ nin ko nin ye musow ta ye ani ekɔliso ayi ni yanfara ko ni yanfara muso minnu mana na u bɛ se ka sigi yan a bɛ y'an yira o la ani ekɔliso nin
donc ko labɛnnen don musow kama le gros beauté o bɔlen kɔ Jabate dɔ ye n wuli ka n lajɔ sisan o de ye Gɔnajasa Solobilen Solo ko kuma dɔ ye bi parce que kuma bɛ kasi ko saba la n'i ma kuma fɔ a fɔ kuma la kuma bɛ kasi n'i ye kuma fɔ ka sɔrɔ a fɔ kuma ma se kuma bɛ kasi kuma kan ka fɔ yɔrɔ min na n'i m'a fɔ yen kuma bɛ kasi ko bi y'ale kuma don ye ale ni Madu ka jɛ ale ni Madu tɛ dɛ ko ale fa ni Madu fa de jɛra o jɛ olu y'u ka jɛ kɛ fo ka taa se u ka lahara taga ma u ma tigɛ ɲɔgɔn na ale ni Madu fana ye jɛ daminɛ o sira kelen fɛ u ma tigɛ ɲɔgɔn na fo kana se bi ma ko Madu de ye juru don ale la mais a bɛ ka bɔ ka kuma jɔn tɔgɔ la bi o ye Madu dɔgɔmuso ye Madu ninnu ka lagare n'o ye Makurunin ye ale de nana ka na ɲini Madu fɛ Madu a ka di n ye a jɛ min man cɛ i k'i den dɔ di a n b'a di n dɔgɔkɛ ma furu ma kuma nin lamɛn ka ɲɛ dɛ Jabate Solo de ko ten a nana ɲini Madu fɛ Madu a ka di n ye k'i den dɔ di a n k'a di n dɔgɔkɛ ma furu la ko Madu k'ale ma o don Solo an faw jɛra u ma tigɛ ɲɔgɔn na ne ni e jɛra ne t'a fɛ an ka tigɛ ɲɔgɔn na denw bɛ se k'an tigɛ ɲɔgɔn na o kama ne ni e ka jɛ balimaya de don sinjiya de don n t'a fɛ jɛ in ka tiɲɛ a ko n tɛna n den d'i ma dɛ i k'a di dɔgɔnin ma dɛ mais an ka lagare an b'o di i dɔgɔkɛ ma o y'an bɛɛ dɔgɔkɛ ye k'o don ni bi cɛ balimamuso in a ma ji da ale ɲɛ la o don ni bi cɛ a ma kɛ ducimuso ye dɛ n'o tɛ ko muso caman bɛ yen n'i y'a don i ka so a bɛ kɛ ducimuso de ye a bɛ kɛ balimaya faramuso de ye mais ko Makurunin ka ma kɛ o ye bi a ye dasi ba saba sɔrɔ ko k'a ka hɔrɔnya jansa a tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma dɛ saraka bɔ fɛn tɛ dɛ ko k'a minɛ k'a di Madu balimamuso in ma a ye balimaya tuguli min kɛ a ye sinjiya tuguli min kɛ ko o sara don ko k'o d'a ma o ba saba filɛ i b'a minɛ i k'o lase Jabate k'i k'a di Bayini ma Bayini k'a lase o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Bayini filɛ kɔfɛ yan Bayini ko k'a di Leboro ma Jabate o di i ka na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ɲɛnɛmaya tɛ foyi ye nin kɔ buna adamaden n'i ye san 1000 balo don dɔ a bɛ fɔ ko Ala ka hinɛ i la n'i si danna miniti kelen ma don dɔ a bɛ fɔ ko Ala ka hinɛ i la mais adamaden n'i nana diɲɛ kɔnɔ i jija i ka dɔn n'i tɛ yen tɔgɔ min bɛ se ka fɔ i kɔfɛ an si ma kira ye dɛ mais mun ye an tugu a la ka da la a man mutu Umaru Sangare anw n'a jɛra ka na se bi ma an ma tigɛ a la Umaru Sangare anw n'a jɛra ka na se bi ma ale de ye jɛ da to anw na parce que ni mɔgɔ fila jɛra ni min sara o de ye jɛ da to dɔ ye dɔ ye n ka bonya bɛ n bolo yan o de ye Mamadi Sidibe Badugu Mamadi ka bɔ Badugu a n'a ka kulobuladenw Mamadi ko olu ni Madu jɛra ka na se fo bi ma u ni Madu ma tigɛ ɲɔgɔn na Madu kɛra balimaya kalabaga ye Madu kɛra sinjiya kalabaga ye Madu kɛra kelenya kalabaga ye ka adamadenw ladon da kelen fɛ hali ni Madu y'a mɛn ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ Madu b'olu lasigi k'a fɔ a ye bɛn aw de ye kelen a ye don da kelen fɛ a ka bɔ da kelen fɛ k'a daminɛ Madu ka bana la ka na se bi ma a ka kulobuladen minnu bɛ yen n'o ye Yakubu Bagayogo n'a nɔw ye u y'u seko caman kɛ mais ni Ala y'a latigɛ bi nin ka kɛ a ko kuma tɛ olu da u bɛ bɔ de ka Madu ka hɔrɔnya de fɔ Mamadi n'a jɛɲɔgɔnw a n'a ka ŋɔnifɔ n'o ye Bamana Diri ye ani u balimakɛ Satigi u bɛɛ y'u bolo fara ɲɔgɔn kan a n'a ka kulobuladenw dasi 50,000 ko k'a minɛ k'a di Bayini Kalako ma a k'an ka kɛ cogo min na u k'a kɛ o kɛcogo ye kɔrɔfɔ min donna an da Badugu Mamadi n'a ka jama fɛ o de ye nin an tɛna kuma in caya komi dantigɛli ka ca n'o tɛ u ye kuma caman fɔ mais n'an ko an b'o bɛɛ fɔ an bɛ se ka don mɔgɔw gasi la dantigɛli caman bɛ yen o de ye Ala sago an sago kɔrɔfɔ ye nin Bayini Mamadi ko ten a n'a ka kulobuladenw ko k'a minɛ ka d'a ma hakɛ to Jabate hakɛ to hakili ye jɔn ye u ye 1000 di ko ne yɛrɛ k'o bila n kunna o de ye Ala sago i sago hakili ye jɔn ye Beni
an bɛ bɛɛ fo yan tilegan na ka bɛɛ ko ɲuman dɔn Beni n'an ko k'an bɛ baro tano bi ni ɲɛ masini b'an jɔlen sɔrɔ yan mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana bɛɛ ko ko Maro ka ɲi mɔgɔ o mɔgɔ i nana bɛɛ ko ko Maro ka ɲi ka Wasolo fo Kɔrɔ Tilebi Bani Baba minnu yɛrɛ sera ka na minnu ma se ka na minnu ye bonya kɛ minnu ma se ka bonya kɛ k'a bɛɛ fo o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nin ye Maro yɛrɛ terikɛ kumakan ye a ka jatigibɔla a n'a ka busikɛ Warakatapi n'a kɔrɔkɛ Vie u nana ni takula ye Beni ka na ni bɔnbɔn ye ko Maro ko la olu mana fɛn fɛn kɛ Maro ko la a b'i n'a fɔ u y'a kɛ o yɛrɛ ko bin t'a la o nana ni o ye takula ani bɔnbɔn ko k'o fara saraka bɔ fɛn kan Beni ko k'a di jama ma Ala sigi sago Ala k'u sara mɔgɔ o mɔgɔ ye dɛrɛmɛ kelen min sigara jira k'i bɔ k'a di nin ko in na Ala k'a kɛ nɛɛma ye Maro ma Ala k'i yɛrɛ sara Ala kana bitaro langolonya ka Badu mɔgɔ yɛrɛ fo kosɛbɛ a n'a ka jama mɔgɔ o mɔgɔ ye nafolo bɔ k'a di min ma nafolo bɔ min ye jɔ Ala ka bɛɛ sara komi tile kuntala ka jan Beni waati bɛ ka surunya ne micro d'i ma a kɛtɔ bɛ nin kuma la Salam Mamadu Jabate kɔrɔfɔ ɲɛna Alhaji Musa Kuyate yɛrɛ sira kɛnɛ la yan Musa kana na k'i sigi ten dɛ aha anw bilala i ɲɛ nin ye Liberté Solo ye Namu nin ye Liberté Solo mankan ye ko ɲuman sara tɛ mankun ye Madukola ko olu arajo baarakɛlaw ni ko arajo baarakɛlaw n bɛ nin yɔrɔnin walawala arajo baarakɛla minnu bɛ donsoŋɔ ni émission kɛ arajo baarakɛla minnu bɛ donsoŋɔ ni émission kɛ n'o tɛ arajo baarakɛlaw ka ca dɛ mais arajo baarakɛla minnu bɛ donsoŋɔ ni émission kɛ olu de bolo. fo k'a walawala k'a faamu Namu Beni ko ne jeli Beni Madu ko a sara tɛ sɔrɔ nin ye tiɲɛ ko Madu ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ Bɔnni Madu ne Madu ye fɔli kɛ nin ye tiɲɛ n'an ko a bɛ taa so Madu b'a fɔ k'a bɛ taa mɛ an kɔnɔ nin ye tiɲɛ a ma deli ka taa ni wari jan kama anw de ma n'u ka du laban sera fɛn t'an bolo fɛn t'an da an tɛ se ka waleɲuman dɔn o fana ma ɲi nin ye tiɲɛ Alakimali ko Beni ka Madu kɔ fo k'a denw fo k'a musow fo k'u fo k'u waleɲuman dɔn a y'a ko kiti na Ala ka lɔ Ala ka jamana amin Ala ka lahara sɔn tuma ye wa tabiya k'a d'u ma k'a fara Madu ka saraka bɔ minɛnw kan o y'anw Alakimali se ye Beni o fɔcogo tɔ bɛ e yɛrɛ bolo. Solo ye kɔrɔfɔ min fɔ a ti tɛmɛ nin kan Alakimali dɔrɔn tɛ arajo baarakɛlaw dɔrɔn tɛ anw minnu bɛ taama Madu nɔfɛ jeliw ni biɲɔgɔndunya sera n'an ma bɔ k'a ka wale ɲuman fɔ an kɛra Madu ma fitiri wale ye Ala kana an k'a ma fitiri wale ye Solo ye yɔrɔ min fɔ sisan jeli o jeli bɛ yan bɛɛ b'a dɔn n'an taara Madu ka nkɔnifɔ yɔrɔ la ni nkɔni banna Madu de b'anw wele arajo so mɔgɔw jeliw k'a ɲininka ko a ye wari sɔrɔ wa bilayi Jabate hali n'an ko k'an ye wari sɔrɔ a bɛ tila ka wari kuru k'a d'a ma n'a tɛ ɲini ka bara kɔnɔ wari bɛɛ bɔ k'a d'a ma kosɛbɛ a caman bɛ nin a caman walayi Mɔri Sangare de tun b'o kɛ anw ye jigi fulakɛ taar'i da walahi danbe fulakɛ taar'i da fulakɛ min ye danbe sɔrɔ a faso kɔnɔ tiɲɛ Mɔri Sangare a taar'i da fulakɛ min ye yɛrɛwoloya sɔrɔ a faso kɔnɔ tiɲɛ fulakɛ taar'i da fulakɛ min ye foniseriya sɔrɔ a faso kɔnɔ tiɲɛ fulakɛ taar'i da ni bi sera anw kan ka barika de da ye kosɛbɛ i m'a ye i ɲɛ tɛ jama la k'a daminɛ Madu binna waati min na ka na se bi ma jama bɔra yan a caman ka Wasolo jama bɛ yan a ka so yan jama ma kɔtigɛ a bɔra a yɛrɛ la dɛ jama min filɛ nin ye Madu yɛrɛ ka jama ɲininen nin Jabate n y'o f'i ye n ko kunna adamaden jogo ɲuman bɛ min lase i ɲɔgɔn t'a se kosɛbɛ maa jogojugu bɛ min tiɲɛ ye i jugu tɛ se k'a tiɲɛ kosɛbɛ n'an jɔra an kan ka Madu ka wale ɲumanw fɔ a caman a ye ɲuman min k'a ye Alakimali mɔgɔw ko ten u ye dasi 10,000 sɔrɔ ko ka na n'a ye k'a minɛ k'a di Madu kɔmɔgɔw ma k'u k'a fara saraka bɔ fɛnw kan o de ye Ala sago i sago sago tigɛ la kɔrɔfɔ min donna an da o ye nin donc n bɛna lase Leburu ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada nɔgɔya Madu ye walayi
ala ka lara sosuma ko la sini kɛnɛ bɛna k'a di a ka denbaya ma k'a di a kɔmɔgɔw ma k'a d'a kanubɔw ma ala k'o kɛ. Jabate. Naamu. Sogo mana caya n'a la tugu a t'a bonya. Kosɛbɛ kɛ. A bɛ dɔ fara diya kan. Naamu. Bɛɛ ti se ka jɛ k'a fɔ ten ko karisa ka ɲi nkalon kan. O ye tiɲɛ. O tɛ kɛ. Naamu. Maa min de kisi ma. Naamu. Jikɔrɔni yan nɔ. Naamu. A donnen don. Kosɛbɛ kɛ. A ye dasi ba naani di. Naamu. Ko y'ale ka ɲɔgɔn sɔngɔ ye. Naamu. Ko fara saraka bɔ fɛnw kan. Naamu. Ko ba naani filɛ nin ye. Naamu. Ala k'a sa. Amina Lero. Musa, an mago b'e la yan. An kɔrɔkɛ nana Musa Kuyate an bɛna micro d'a kun. Alhaji micro minɛ min mana k'i yɛrɛ kun ni kan cɛ. Kosɛbɛ. I k'o fɔ diɲɛ ye. Naamu. Kuyate. Leboro kɛ ka ɲi yan quoi. Jabate. Naamu. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo kɛ ala barika la. Naamu. Kuyate. Kɛ naani sigi fo. Naamu. Ka jikɔrɔni fo. Naamu. Ka wasolon fo. Naamu. Saya ye ko gɛlɛn de ye mɛ kojugu tɛ. Kosɛbɛ kɛ. Jeli bɛ ni saya gɛlɛya yɔrɔ ye mun de? Naamu. Ala kana ya mɔgɔ jangɔrɔya. Naamu. Soit k'a tɛgɛ a la. Naamu. K'a su lalen to i bolo i bon na. Naamu. I ma si bon ye. Naamu. I ma balima ye. Naamu. I ma furu ɲɔgɔn ye. Naamu. I ma kanu ɲɔgɔn ye. Naamu. I ma dɛn ɲɔgɔn ye. Naamu. O kɛ gbɛlɛ ka tɛmɛ su kan. Naamu. O ye tiɲɛ ye Kuyate. Jama nana. Naamu. Ko Madu Sangare. Naamu. Bɛɛ n'o k'i yɛrɛ ye. Naamu. O rɔ. Naamu. Ka foli di jama ma. Naamu. Kuma dɔn da. Kosɛbɛ. Min ye mɔnsɔn ka kuma de. Naamu. N'a ye ko a ma ko Kafirinjini mɔnsɔn. Naamu. Ko ka Madu somɔgɔw fo. Naamu. Ka Wasolo dugu 300 ni dugu 60 ni dugu 3 fo. Naamu. Hɔrɔn don. Naamu. Ni n'a ye dɛra hɔrɔnya ma. Naamu. Ale de bɛ se k'a da to i la mais i tɛ se k'a da to i la. Kosɛbɛ kɛ. O bolo ma. Naamu. N'a fɔra ko ale ni Madu dɛlɛ diya na ye. Naamu. Ale de ye den wolo ka tila ka tɔgɔla Madu Sangare la a hɔrɔnya ma. Naamu. Nkɔni nata tɛ dɛ. Naamu. A kɛra ale mɔnsɔn. Naamu. O rɔ bi. Naamu. Madu Sangare ye ale ka so. Naamu. Bonakɔrɔ de ye Wasolo tari. Kosɛbɛ kɛ. Mais kasi y'a yile de ma. Naamu. Siga t'o la. Rɔ k'a bɛ Madu teri ni Madu dɛɲɔgɔnw fo. Naamu. Ka Madu balimaw fo. Naamu. Ka Madu sinfoniw fo. Naamu. Fɛn t'a bolo fɛn bɔ ko tɛ mais ni fɛn ma bɔ a la a bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔ sugu de. Naamu. O ye tiɲɛ ye. Ne ye tiɲɛ ye. Mɔnikɛ le wasa kɛlen. Kosɛbɛ kɛ. O mɔnikɛ kɔnɔla rɔ. Naamu. A n'a muso. Naamu. A n'a den. Naamu. A n'a kɔrɔ. Naamu. A n'a ba. Naamu. A n'a balimayi. Naamu. K'a la fa i kan. Naamu. A ye bɛɛ n'i dala dɛ. Naamu. K'i bolo la ɲɔgɔn kan. Naamu. CFA 1000. Naamu. Ko ka nana de ko k'a minɛ k'a di Madu fa n'a kɔrɔ n'a dɔgɔ in ma. Naamu. K'ale k'a don jisuma rɔ ko ka Madu y'a saraka bɔ a la. Naamu. Ala ka hinɛ s'a ma. Amina. Ala ka hinɛ s'a ma. Amina rabi. Bɛnni ka teri fo. Naamu. Parce que n'i y'a mɛn ko badenya. Naamu. Ni balima bɛnna a ye kungo le wele. Naamu. N'a ye balima ma bɛn. Naamu. A ye kungo le wele. Naamu. Mais teriya gɛlɛma a ye n jigin n terikɔrɔ kunkolo la. Naamu. I tɛ kura sɔrɔ. Naamu. Madu terikɔrɔ t'a la. Naamu. Terikɔrɔ tɛ Madu la. Naamu. Madu ye hɔrɔnya kɛ. Kosɛbɛ kɛ. A caman. Ko a s'a dan na. Naamu. Bɛnni. Naamu. Hɔrɔn kamalen ni ni mɔgɔ kaɲara jamu don a ka fɔ bɛɛ ma ko Sangare min b'a danbe sabati o to ye. Kosɛbɛ kɛ. O ye tiɲɛ ye. Mɔgɔ kan ka kaɲa jamu don. Naamu. O wolo de mais mɔgɔ man kan ka kaɲa danbe don. Naamu. Kabakɔrɔ in man kan ka kaɲa ke don. Kosɛbɛ kɛ. Madu n'o ke kan mi dɔ fana fa wale lalalo bi. Naamu. Siga t'a la. Madu Sangare. Naamu. Fugari bɛrɛ sa doni bɔlen diɲɛ kun mais kekɛla bɛrɛ sa a bɛrɛ doni sigi diɲɛ kun. Kosɛbɛ kɛ. Madu teri. Naamu. N hakili b'a la doni dile a ma. Kosɛbɛ kɛ. Ngoni foyi. Naamu. Doni dile a ma. Naamu. Doni jɔn dile a ma. Naamu. Ni cɛ ni muso dɛra. Naamu. Ni muso sara. Naamu. Furu salen. Naamu. Ni muso ni ba cɛ rɔ. Naamu. Furu salen. Naamu. Ni
deni fa dera ni fa sara den bɛ kɛ lutigi di mais ni ni cɛ o cɛ ye cɛya kanta ɲɔgɔn fɛ k'a ye dɛ ni min sara wele n'o sariya dafa minnu balolen juru ye wele la peut-être juru y'a yi la dɛ a tulo b'a la o Madu kɔ y'a juru y'a yi la su tɛ kasi la dɛ su kɔmɔgɔ ye kojugu bila la kɔrɔ ko an kɛni nin tara de an fa ni nin tara de an kɔrɔkɛ ni nin tara de an dɔgɔkɛ ni nin tara de depuis a sara ko ala mi a nana lu fɔ a tɔ na a ye dɔ ja a kana kɛ ten ten n'o tɛ Madu ko daminɛ ni bi tɛ ni ala y'a mɔgɔ i bolo siga t'a la fewu Madu ko daminɛ ni bi tɛ Mali denmisɛnninw b'i fo Madu kɔrɔ siga t'a la a yɛrɛ tun b'o fɔ kuma caman sara min Madu la population y'a sara de sanga min y'a la population y'a sanga de mais a bɛɛ denmisɛnnin dusuma yi de fugari ta yi dɔn min kɛrɔba min bara ma don i la o den bɛɛ juguya dɔ ka taa Dumasi ma ka na se bi ma adamaden min ye ɲa ma mɔgɔ ɲa o la siga t'a la walayi lekɔrɔ Baɲini Karakɔ k'a yi fo hɔrɔnya mɔgɔ fola mɔgɔ yɛrɛ ko kɛ ko ɲuman na kosɛbɛ kɛ depuis a ma se bi ma a y'a ye lɔrɔ rɔ o lɔrɔ ma tiɲɛ kosɛbɛ kɛ ka foli da i ma n hakili b'a la ka bɔ Wasolo ma k'a gosi Manden na ka se Kita k'a Birigo k'a Filadugu k'a Mɔrɔmɔrɔ ka don Bayɛgadugu ka don Gangara ka don Bafin ka bɔ yen k'a yɛrɛ ka bɔ yan fɔ Kucala a bɛɛ selen yan bi a caman n'an ko k'an b'a mugu ta i tɔgɔ ma an da tɛna se bɛɛ fɔ la kosɛbɛ kɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la soma ni donso in ani jinɛtigi ani ngolifɔla in an k'an janto an yɛrɛ dɔn an selen janto ma an yɛrɛ dɔn sa ni mɔgɔ ji fɛ i kɛ k'i yɛrɛ fɛ kosɛbɛ Beni Manden ni Wasolo o de tɛrɛ fɔ la fɔlɔfɔlɔ la ni kɛ bira sɛmuso fila le tɛrɛ ɲinina k'a kaburu o faga k'o jeli kɛ ka kaburu datigɛ k'o seyi bila n'o y'i la k'i kɔ don lumala la kaburu bɛ se n'o m'i kɔ don lumala la a b'a fɔ ko k'a sɛbɛrɛ ɲini fɔlɔ k'o su ni sale kɛ ko dɔ to yen o kan fɔbaga ye tɛrɛ Manden e tɛrɛ Wasolo siga t'a la i n'a fɔ Madu Sangare y'u ɲɔgɔnna kɛ kunu mun dɔ donnen nin bɔ an kun kɛ ala ta dɔ gbɛ k'o tiɲɛ de wa Mali misira jara sara ni yɛrɛ ho fa Mali misira jara kayira ni yɛrɛ ho la kun dini kun waleya dini wale kale kuranna karamɔgɔ yi siga t'a la karamɔgɔ Solo kɛ foli di n'i y'a jama ma ka foli di n'i y'a jama ma ali kuranɛ jigilen de ko kɛ kafiri ka wale a ma jigin ko k'a karankɛla ye o y'a lɔn ka ban siga t'a la a ye na i lɔ dugu min dɔn Jikɔrɔni Morilu Mali Morilu a ye na i lɔ dugu min dɔn Madu Sangare ko rɔ a su ma ɲugu a ɲɛnama ma ɲugu n'o tɛ i bɛ nafolo bɔ k'a don misiri la ka silamɛ dɛmɛ i bɛ tila k'i janfa i salon kosɛbɛ kɛ walahi siga t'a la fewu mais e donni sotarama kɔnɔ yan personnalité dɛ Solo non badenya tɛ silamɛya rɔ ba kitabu dɔ ye ko Bɔgare Bɔgari a sɛbɛnna kɔnɔ ko ni baden tɛ selila n'a sara i bɛ se ka sunun mais i kana ko i kana masali salibali mais ala n'an dɛmɛ Madu kɛlen salila de k'a ka silamɛya de lu dɔ tɛmɛlen Madu ni Soma tun bɛ ɲini kɛ bila ɲɔgɔn na k'a tɛ basi so la k'ale tɛ jo so la parce que ko mɔgɔlankolon baara yɛrɛ k'ale kuma juguba de siga t'a la dɛ ni Mori tun mana yɔrɔ bi kana dimi bɔ an dɔn a tun bɛ gɛlɛya kojugu bani kana sele yan depuis ani Madu dɛra lomi a ma Madu janfa a ma Madu nɛgɛ a ma kɔ kuma fɔ a kɔ ni ko min a b'a wele k'a f'a ye bɛɛ man ca dɛ o ye tiɲɛ ye nin nɔfɛ a kɛ tɔgɔ di yan o ni nin de di ma n ye n y'a ɲɛnama fɛ n y'a su fɛ mɔgɔ tɛ bɛɛ de ayi siga t'a la pewu ka taa Dumasi ma Samiri ma ka na se bi ma Barigu Mamadi Ɲama tugun siga t'a la walayi o ye tiɲɛ ye Sida Mamadi Ɲama tugun dɛ an y'o kalama fɛn ka si yan ka tila ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Sugonda la yan ka ban ka Mamadi Suta Safurulayi ka Madu Suta Kɔnadi Mamadi ko i sen na jigin kaburu kɔnɔ ko n'a ma Madu lala k'ale y'a baara ma dafa n'o tɛ o mana kɛ soma kɛmɛ di bi tɔgɔ min y'a la jamu min y'a la b'a fɔ k'an ɲɛnama de dɛlen bɛ k'an da maga la su la k'a nana fira dɔ kɛ la Mamadi ma foyi bɔ a ma ka jigin Madu kaburu kɔnɔ a ko ni Madu ye min de ale ye o de walayi an y'a ye
jangoro tokuro namu jangoro tokuro namu maru banale namu karoro fla lale banadlano namu mamari na minga na de nyonu na singuna nyonu ala wolo kosara ibra fo ibe do bani mana namu wetnye okoso ikana mgo to to ke dala te to ke bele de kulilo saka be fuka ke ba fuka ke misi fuka ni seye ni wolo la ka to ko di ma ni ba to ko barake namu femi ni be kan te hoso ko de mbale yadi kosara ke sirbe barka yere sidaifu namu hakili de tiadi kosara nte kumala te ko fano namu no le fo maru kaburu dela namu ambe de lumino namu ni kunu jelikani horonge te tali namu ne muzago ete tunanke lam maru fe namu inapo me ko berege jona ibisiki ka koma kono ko sabake inapo few beame ibisiki ka koma kono namu maru salenga na ke muzago ete ko banindi namu monsomba ifu namu faliko luma kono ko kaifu namu beila mene nyara ko bleu fini ka jama kaifu namu obilamne horonya tella na korosala ko sabake arajo balagala ka damne kunuma kana se bima namu ka damne kunuma namu kana se bima namu maru no kaseti do bo namu ko bembe ne to bo te oro fo dia ke ba liberté sur la damne la aima namu ayni kene karaba namu arajo balagala sule dugudo bi namu ani pancho panjo dira be fu namu babar jalo fu namu marani ture fu namu jamanani rosite marani maru ta mobili la kwa oro mino ko sabe ateba do fana kali nyina ma fa te kali bara baka to fere ko sabake we nyayo kay be fo ka bara nyumana namu ngona ko se uba bole ya so madaina namu no maru bana baka to la to ma nyina ma idele ka tara kwa sulala namu ko do no ari ko sabake se wa trawle ko ni foli daima namu mino mbinge namu bega foli be ya namu no de ni denge folo ya madu sangare la namu ni denge folo ya la namu ka flana ya la namu ngagiri bala we pa ni krakoni le guruli namu sigata la to akaya ni sanjo be ya ne na namba ini wule kunu namu ko le go etra lo ko maru be sa sun no le wa namu asale ndro ablale morgula ne no nyin ngali ko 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 ba ni go ka boasu namu madu no afo be ka watola la fa kare fe namu maru be salumi namu ano solo wule wulo telephone tere namu ni gana vrela solo wule namu ka wule telephone te namu ke trisara la ni wona namu fudu tresoro la ni nilo ko sabake mugo sobe ku namu ka mugo sobe ke namu ka mugo sobe fo namu kanun tresoro la wule do namu horonya tresoro la wule do namu maru no karoro la ke banaro namu ko mala dirimi lo ngoni nga ngoro siro na mafoko maru sangare ya ngoni nga ibule bra so tro metana wa ko karamo maru tari wallahi ata to alama ibra bule sa tem ngola mene tiyale be ngola mene mane nango ko fanda maru la wale kaburu fero namu zoni frani kalabante belale mo wallahi le to ko fola ko namu ke maru to ko to anda amin krandeno ayata ala di namu atek matune namu ekwaya ubani na hagili le to ka ire do benza namu ningadi ninge fari maru bulo bani sare namu sigatala angoni madiru te kumatugu namu kuma mitra ngoni nga ote fotugu namu sigatala antigi jonunga namu gombe fagate gomba fagate gombana gombe fagate gombana namu sigatala to karanenu kaidoja namu kemunu ni lo maruye namu ke maruye horonya la sabati namu kemunu ni lo maruye namu ke maru bana baka to dende namu kemunu ni lo maruye namu ke maruye luyo kwe namu kemunu ni lo maruye namu ke maru ke lambe mane saramari duguni ngono namu ni maru frena ngoni ta ke mo munu bulo ta kala ka parce que kan na fiju kurana le ale brade ya jimala ale na fo ka dale ma ale na mi sife ka salo ko mo sife krande no tunu na yina ya baka maru sa ya baka golo no ta mo maru sa ya golo ifula ya lo maru sa ya golo ma ifula na ko feli anya krande ndore namu krande be ay jija de namu krande minya namu ay jija namu krande miteya namu ay jija namu ali minna mega maru la dige kana mai maru lumala la ka dige namu maru maka mo juguri ko sabake maru maka jamfantiri namu maru maka namaratori namu maru maka kalabantiri namu maru ma de amadu dero natama namu sigatala beo kalama saro nyogon te safurani sa nyogon sadineri ko sabake ni re sadenye namiki namu amasa fale mafulano da kangiki namu sigatala yara ko blanfika folia namu be lamene jigoroni solo ya folia solo lamene ay be place yela ay be loro yele mo si jitu mo mo ko namu mutula ble be ya
ini la karanden bila wolo ka dasi ba fila d'a ma k'i bɛna so yan k'i tɛna yen sɔrɔ Sisoko ma se kuma la kasi bolo kasi tɛ kɛla sogo nɔfɛ n'o tɛ an bɛɛ bɛ la dugu dɔ karisa tɔnɔ mun di karisa bara mun di karisa bɔlen mun dɔn karisa kɛlen mun di k'e kan k'i to ja kɛ f'i ko ɲani saya tɛ solo Konate k'a fo ka sɛgɛ k'a fo an watɔ n'a jarakɛ ni samuya jigi n'a jarakɛ o tɛ ka samuya jigi wele jigi ko k'a ye siya kan mɔgɔ yɛrɛ le su donna k'i ɲɛnama to kosɛbɛ kɛ mɔgɔninfin i b'i yɛrɛ su don k'i ɲɛnama to he fugariya ma ɲi siga t'a la dɛ mais fɛn kelen o fana ka jugu fugariya de mais foyi t'a la sela mɔgɔ ma fo fugariya ɲangoya de ye fugariya kɔrɔsigi de ye ɲangoya ma ɲi dɛ o ye tiɲɛ ye adamaden n'i kɛra ɲangori i bɛ kɛ bisɛnkɔni di k'i kɛ fugari di k'i kɛ dɔkɛbali di wa salaya b'i minɛ i b'i kiri kara ko morijugu la wolo ko i da bala kan ko ala bɛ min kɛ k'a bɛ kɛ dɛ n'i ma kɛ kan i b'i ju ten ko i bila kasobonba la madu n'o baara kɛ ko i la madu ni fugari ma dɛ madu ni kalabate ma dɛ madu ni cɛ de yɛrɛ bilayi i bulu ni madu kɔ n'i tɛ ko ɲɛ i bɛ bulu madu kɔ siga t'a la fiyewu walayi ka barika bila falajɛ papisi ye a bɔlen a kunu a nalen a kunu ka barika bila falajɛ papisi ye a bɔlen a kunu n'o ye fɔ wolo Jabate Madu ye tun bɔ i sigilen sɔrɔ i sigilen du ma ou bien i ye donsonkɔni na mɛn na ko cɛ ni kɛya ko i kɔnɔ tugun ko kɛ n k'i yira kɛ i la i k'i kɛ kɛ di walayi ni kɛya ko i kɔnɔ tugun ne kɔ ne b'i yira kɛ i la a k'i kɛ kɛ di k'i kɛ cɛ ye kɔni a b'a f'i ye tan fewu o cɛmanni min ye bi min balola fira rɔ min balola laturu rɔ min balola kuranɛ rɔ o kɛ ca dɛ n'o tɛ Madu ya lu tɛ kafiri du de dɛ silamɛdu don jinɛ sugu bɛɛ bɔlen jimalaya ye jinɛ sugu bɛɛ tura kelen dara fa bolo ko denba ɲuman a jinɛ nana fɔ la ko denba ɲuman kelen pe di ne ma ten i k'a faga ne tɔgɔ la i bɛrɛm'o i k'a sogo de mu mais n b'i ya lu yɛlɛma ko wolonwula la n b'a bɛɛ kɛ fɛn di fa ko k'ale misi faga jinɛ la jinɛ m'ale sɔrɔ ko f'ale kɛ jinɛ sɔrɔ misi la k'a misi tɛ faga la k'a bɛrɛ den dɔ k'i bɛ kɛ kafiri de o fa a taara yalala misi nɔfɛ jimalaya a bɛ sigi tomi sun kɔrɔ a bɛ kuranna karan a bɛ to la a bɔ a misi da cɛ o ye bila bin dɔ a bɛ sigi tomi sun kɔrɔ a bɛ kuranna karan jinɛmuso le nale kuranna minɛla la ka soku d'a ma jimalaya na fɔli daminɛ soku le ma a lɔnbaga ma ban sa la fɔlɔ a fɔli y'a sɔgɔra na walayi a fɔli y'a sɔgɔra sani ka na o rɔ foli le tɛra nin di ka di jama ma kuma tɔ kɔfɛ kosɛbɛ Mali mɔgɔsɛbɛ bɛ yɛlɛ yan bi Mali mɔgɔsɛbɛ bɛɛ a bɛɛ yɛlɛ yan bi ka kɛ kuma falen di ka kɛ kuma bɛnnen di walayi suba tɛ ye kɔ b'ale ye Madu ko an b'a fo koyi bɛɛ lamɛnɛ n'o tɛ bɛɛ ta tun bɛ dan kasɛti lamɛn ma tura fila le sirilen yan bi kunun ka kan tigɛ ka barika bila Umu Sangare ye a ka bonya la kɔni Umu Sangare an bɛ barika bila ye badenya rɔ an b'i ba Madu Sangare rɔ n'i b'i baden nabila a y'a lamɛn han n'i b'i baden nabila Umu Sangare i b'a la fili ɲɛ n'i b'a la n'i kɔnna rɔ n'a ma ɲa i b'a la fili ɲɛ n'i kɔnna rɔ n'a ma ɲa i b'a la fili ɲɛ mais n'i y'a la fili kɔfɛ i kelen bɛ to badenya rɔ badenya kɔrɔman tɛ ye a sata tɛ ye la Umu nɔ badenya dɔ fɔ ka tila ka badenya dɔ kɛ ka tila ka badenya danbe sagi ka tila ka sin kelen min diya don Madu Sangare rɔ n'o tɛ ne y'o fɔla bɛɛ kana tugu sin kelen min kɔ tiɲɛ tɛ sin kelen min dɔ nya hinɛ ale rɔ walayi Madu hinɛ dɔ ni Umu na siga t'a la to an b'a fo barika a tɔgɔ fɔ kun tɛ tɔgɔ ɲinini a tɔgɔ fɔ kun y'a danbe le di su ni n'a koɲɛ bɛɛ Umu de ta di walayi fo n'a de Madu la sa fa in ma tumana min na n'o tɛ Bamakɔ yan su ni n'a koɲɛ bɛɛ Umu de ta di ka fo ka barika la hɔrɔnya saratɔ ye hɔrɔnya de mais a sara tɛ hɔn de mutugula bila ye i ma Madu ye diɲɛ wɔrɔ si dɔ ko Madu ye ŋɔni kan k'a sɔrɔ i ye jinin dɔ i ma to jinin dɔ k'a ŋɔni minɛ ŋɔniden minɛ ka ŋɔniden fɔ Madu Tarawele ne n'o fɔ k'e y'a karan tɛna ban en tant que i ma jigin i y'a karan tɛ ban mais i fana tɛ fa lɔnni dɔ i tɛna taa lɔnni sɔrɔ la mais lɔnni min fana di bɛɛ d'i ma o b'i bolo siga t'a la Tarawele
parce que bara fɛn fɛn sɔrɔ ni barika t'a la o bɛɛ ye fu de. naamu. mɔgɔ bolo falen. tarawele ka jama fo. naamu. nabaga ye nala. naamu. wala ni kali sele ya. wala ni kali nana kɔni siga t'a la. wala ni kali nale. naamu. a mana yɛrɛ yira la dɛ. naamu. ayi. naamu. si tɛ ye madu suko na k'i nale yɛrɛ yira la. naamu. ni yera fana a tɛ bara nɔ n'i ma ye juru la. naamu. walayi n'a y'i deli hɔrɔnya ma juru la. naamu. yate. kɔnɛ ko madu le tun bɛ don siso la olu siso sarala 240 280. naamu. a bɛ don a n'a kalandenw kɛ kasɛti bɔ mɔgɔ ye ka tila ka kasɛti ta k'a d'i ma. naamu. sirimanjalo bɛ tila ka kasɛti feere. naamu. diɲɛ bɛɛ b'i tɔgɔ lamɛn. naamu. mais i mana tigi sigilen ye a t'i ɲawu fa. naamu. o ye tiɲɛ ye. ko ka i dayɛlɛ. naamu. siga t'a la fiyewu a kɛlen. cɛ ni fɛn dɔ nkalon la de la n'i m'o sɔrɔ i bɔ a ɲini dɛ. siga t'a la dɛ. madu tun bɛ se ka lɔnni nkalon la i la ka tila k'i ta k'i la yara i k'a lɔnni ɲini. naamu. siga t'a la fiyewu. o la an b'a fo. naamu. madu muso fɔlɔ maɲini. naamu. an n'o diɲɛ ko bɛɛ kɛ yan maɲini b'i bolo bɔ mɔgɔkɔrɔ ni ala. naamu. maɲini. naamu. k'an na don su. naamu. k'an na don tele. naamu. depuis an ye yanfɛ so la. naamu. buguba fanfɛ so la. naamu. an ma deli fɔlɔ kana maɲini mara k'a nin ɲugu. naamu. cɛ ne yɛrɛ nɔ ko caman la kan dɛ. madu ko nɔ. naamu. ala ka ala yafa madu ma. amina rabi. maɲini yafala ma ala ka ala yafa madu. amina rabi. mais minɛn fani ma ɲi dɛ. naamu. ala sɔn minɛn de ka ɲi. naamu. maɲini bɔra lu min ma a kɛlen lu koloma de wa. naamu. siga t'a la dɛ. maɲini talen so min kɔnɔ. naamu. a kɛlen so barikama de. naamu. k'a kɛ so koloma de. naamu. madu kungo si ma wuli ne ma fɔ k'a yɛlɛ ari. naamu. an b'o barika la a ye bɔ yɔrɔ ye. naamu. furu ɲala ma furu diyala an na. naamu. kana ɲuman don o kan. naamu. o ɲuman o. naamu. o juguyalen maɲini di. naamu. ka tɔ kɛ sa n'an nara. naamu. an ye ɲuman b'a fɔ k'i ti ma dɔn maɲini na. naamu. walayi. naamu. n'i bɛ si ɲini. naamu. i bɛ ɲuman si ɲini. naamu. o ɲuman o tɔgɔlen ka den wolo. naamu. k'o den ta k'o tɔgɔla maɲini na. naamu. ka fɔ senaya gɛlɛya ye o kɛ t'a kɔ lɔ a sa hali n'a ma sa. naamu. mɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn bɛn ɲɛ ni saya tɛ. kosɛbɛ kɛ. ka foli se muso wo ma. naamu. ka taa i bana ma. naamu. ka taa madu bana ma. naamu. ka na se bi ma. naamu. madu ya telefɔni ma tigɛ mɔgɔ si ma wele k'i ma sɔrɔ a bɛ se ka fiyɛ de k'a furakɛli yɔrɔ ou bien a bon na. naamu. ou bien a sinɔgɔ dɔ filɛ. naamu. mais muso ninnu min y'a kun mɔgɔ si kɔrɔ an ta i fo. naamu. o kan ka fɔ bi. i ka hɔrɔnya yira. kosɛbɛ kɛ. foli tɛ madu dɔgɔnin ma dɛ. naamu. mɔgɔ badenya kɛli yɛrɛ ye de. kosɛbɛ. mɔgɔ si tɛ ala deli la k'an kɛ balima de ala y'a farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ balima de. naamu. jamu kelen ni balimaya tɛ kelen ni balimaya fana ni sin kelen min tɛ kelen ni. naamu. yati. Oro. Namu. Jigiya bulon sile ya. Namu. Segumar Tembeli. Namu. Ini ka jama. Namu. Segumar se ka foli di Aima. Namu. A tɛgɛ tɛgɛ tɔ kuma y'an bɛɛ bolo kosɛbɛ mais juru dɔ le hadamaden ni hɔrɔn tɛ n'a sara i kan k'o lakali. Namu. Oro ka foli se jigiya bulon mɔgɔw ma. Namu. Ka daminɛ madu ko daminɛ ma kana se bi ma ka tɔn ni créer. Namu. Ali madu na foli kɛ ko segi nɛgɛ jigiya bulon bolo hori tɛ dɛ. Namu. hɔrɔnya dɔ de. naamu. a kɔnɔntɔnnan. naamu. walayi madu dɛsɛli. a dɛsɛli ala m'a latigɛ a ka taa o la. mɔgɔ m'a la dɛsɛ dɛ. naamu. ala kɔ. kosɛbɛ kɛ. bɛri. naamu. mɔgɔ mulobali sadi mɔgɔ sɔbɛ bɛ de sa fo mɔgɔ mulobali dɔ kɛ tɔgɔ la a yɛrɛ la. naamu. n'o tɛ kɔrɔtɛ ma madu faga dɛ. naamu. ayi. dabari ma madu faga dɛ. fo ka nin walawala. naamu. namara tɛ madu la dɛ. naamu. ɲɛɲinini ma madu faga dɛ. naamu. dɔlɔ ma madu faga. naamu. firakisɛ ma madu faga. naamu. ne ni madu wulilen ka se kɛrɔba dɔ ma ka buruju gosi. naamu. n y'a salon lɔ a n'a sa kan fɔ n ye ni ala. naamu. wolo n'a fɔ tɛmɛ ni ninnu ye. naamu. a ko ne ma ko jelimusa ne ko n ko naamu. naamu. ko sanji bɛ ne kaburu don ne ye gosi. naamu. bilahi ne bɛ laji dɔn ne madu. naamu. a tɛ tɛmɛ o kan. ne bɛ sa samiya rɔ. naamu. sanji bɛ ne kaburu don ne ye gosi. naamu. wa a bɛ bara bɛɛ rɔ. naamu. mais musa bana kuntagalajan bɛ ne minɛ mais kɔnɔdɔ bana a de ni ala n'a bɛɛ fɔ n ɲɛ n'a bɔra kaburu gosi a y'a yɛrɛ lɔ. naamu. kɔrɔtɛtigi si kana fɔ k'ale nɔ a de. naamu. an ka la ala kan. naamu. a kɛ to b'a kan. naamu. ala ka hinɛ madu furu. ami. ala ka yafa ma. ami. ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ. ami. ala ka tiɲɛ suma kɔrɔ. ami. ala ni nɛɛma tɛ. ami. den minnu to la kɔ. naamu. ka barika don o ye. ami. ala m'o kɛ la. ami. ka bɛn don a ka so. ami. k'a kalandenw sabati. ami. ka yɛrɛ ɲɔgɔn na. ami. ka i jidi. ami. ala m'o kɛ la. ami. ala ni ala kila mamadu b'a la. ami. sallallahu alaihi wa sallam. salim salim. kuyate. kuyate. ndam. musa n'an ma kuma tigɛ e la e ka kuma kɔni e yɛrɛ de ye kuma ba ye. kɔrɔfɔ fɛn fɛn fɔra musa a tɛ tɛmɛ nin kan i ye fɛn fɛn fɔ walayi i ye tiɲɛ fɔ i ni jeliya. tiɲɛ don. a bɛ kɛ nin kɛcogo de la. kosɛbɛ. wale ɲuman sara tɛ ma kun ye. tiɲɛ. ni mɔgɔ jɛra. kosɛbɛ. ni ɲɔgɔndonya la. tiɲɛ. nin y'a fɔ don ye. tiɲɛ don. o la sa musa ye kuma bɛɛ fɔ ka ban. kosɛbɛ. anw tɛna kuma foyi fɔ bilen musa ma min fɔ. tiɲɛ don. donc an bɛ dantigɛw de kɛ n bolo falen don. wɔlɔla zumana. siribe. tiɲɛ don. wasolonka don. kosɛbɛ. tomatigi don. tiɲɛ. baranakotigi. kosɛbɛ. a sigilen don yirimajɔ. tiɲɛ. a ye dasi ba naani di. tiɲɛ don. ko fara saraka bɔ fɛnw kan. kosɛbɛ. o minɛ i k'a lase lekuru ma. tiɲɛ. o bɔlen kɔfɛ. kosɛbɛ.
Jabate na. O bɔlen kɔfɛ Madu yɛrɛ ka kalanden dɔ bɛ yan. Kosɛbɛ. Mɛ n kɔni fɔ kalanden tɛ dɛ. Tiɲɛ don. Soma kalanden don. Tiɲɛ don. Dɔnni kalanden don. Tiɲɛ don. O ye jɔn ye n'u mali. N'u mali. A ko. Kosɛbɛ. Ni bɛɛ kumana. Tiɲɛ. N'ale ma bɔ ka Madu ka wale ɲuman segin a ma bi. Kosɛbɛ. Ko y'ale kɛlen ye fitiri wale Madu ma. Tiɲɛ don. Bi. Kosɛbɛ. Olu bɛ hɛrɛ o hɛrɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ. A sababu ye Madu ye. Tiɲɛ. Bi. Tiɲɛ. Olu bɛ ko ka jɛ ni fini ɲuman don min na. Kosɛbɛ. A sababu ye Madu ye. Tiɲɛ don. Ko Madu ye olu kalan. Tiɲɛ. Dɔnni na. Tiɲɛ. K'u kalan sira ɲumanw na. Kosɛbɛ. Ka tila k'u bila sira ɲuman kan. Tiɲɛ. Madu denw. Tiɲɛ. A n'a musow. Tiɲɛ. U bɛ foli d'u fana ma. Kosɛbɛ. I taa maa caman ka so kalan na. Tiɲɛ. N'a denw ma kalan nege bɔ i la. Tiɲɛ. A musow b'a nege bɔ i la. Tiɲɛ. Mais k'olu ni Madu somɔgɔw ta ma kɛ o. Kosɛbɛ. Ani Madu dɔgɔninw. Tiɲɛ. U bɛɛ y'olu kanu. Tiɲɛ. K'u bonya. Tiɲɛ don. N'u nana. Tiɲɛ. U b'u bɛrɛbɛrɛ. Tiɲɛ. K'u bisimila ka ɲa. Kosɛbɛ. A ye dasi 50 di. Kosɛbɛ. Ko k'a minɛ. Tiɲɛ. Ko k'a di Madu kɔ ma. Kosɛbɛ. Ko 400 ko ne yɛrɛ k'o faamu. Tiɲɛ don. O bɔlen kɔfɛ. Filadugu Samu. Tiɲɛ. Ko ci sera a ma. Tiɲɛ don. Ko Ala y'a ka baara kɛ. Tiɲɛ don. A y'a denkɛ bila ka na. Jigi. N'o ye Jigina nɔnaw ye. Tiɲɛ don. Ka dasi 3 d'u ma. Tiɲɛ. Ko k'o fara saraka bɔ fɛnw kan. Tiɲɛ don. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen. Kosɛbɛ. Macha Kone. Tiɲɛ. Ka bɔ Côte d'Ivoire. Tiɲɛ. A n'a furucɛ. Kosɛbɛ. Bɔcogo la. Tiɲɛ. U ye dasi 10 bila ka na. Tiɲɛ. Ko k'o fara saraka bɔ fɛnw kan. Kosɛbɛ. O fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen. Tiɲɛ. Jalakɔrɔ Mɔnzɔn. Tiɲɛ. A ye dasi 4 bila ka na. Kosɛbɛ. Ko k'o fara saraka bɔ fɛnw kan. Tiɲɛ don. O fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen. Kosɛbɛ. Jinɛtigi Lasi Kamara. Tiɲɛ. A ye dasi 5000 di. Tiɲɛ. Ko k'o fɛnɛ fara saraka bɔ fɛnw kan. Kosɛbɛ. O jinɛtigi Lasi Kamara kelen. Tiɲɛ. A tilala ka 4 di. Tiɲɛ. Ko ka 2 di ne Jelibeli ma. Tiɲɛ. Ko ka 2 di Musa Kuyate ma. Tiɲɛ. O fɛnɛ bɛ n bolo yan. Tiɲɛ don. Bonya caman kɛra. Kosɛbɛ. Mais ka daminɛ banin don ka na se bi ma. Kosɛbɛ. Parce que yɔrɔ dɔ bɛ fɔ an k'o fɔ. Tiɲɛ. An bɛ kɛnɛ kan yan minnu bɛ ka kɛ kɛnɛ kan an bɛ k'o de fɔ. Tiɲɛ. N'o tɛ k'a daminɛ ngɔnifɔlaw la. Tiɲɛ. Somaw. Tiɲɛ. Donsow. Tiɲɛ. Jinɛtigiw. Tiɲɛ. Bɛɛ y'i seko kɛ. Kosɛbɛ. Kanubagaw. Tiɲɛ don. K'a daminɛ depuis Madu ni binna. Tiɲɛ. Ka na se fɔ an filɛ yɔrɔ min na bi. Tiɲɛ. Maa o maa nana. Tiɲɛ. Minnu taara Wosolo. Tiɲɛ. Bɛɛ y'i seko kɛ. Tiɲɛ. Maa caman yɛrɛ bɛ yen. Tiɲɛ. K'a daminɛ bana daminɛ la. Tiɲɛ. Fo ka na se an bɛ yɔrɔ min na ko bi. Tiɲɛ. Bɛɛ y'i seko kɛ. Tiɲɛ don. Donc ni min m'a tɔgɔ mɛn. Kosɛbɛ. Kana k'o kɔnɔ ko a ka ɲuman ma fɔ. Kosɛbɛ. Ayi o tɛ minnu bɛ ka kɛ sisan o de bɛ k'a fɔ. Tiɲɛ don. N'o tɛ maa caman y'i seko kɛ. Kosɛbɛ. O de ye Ala sago sago. Sago tigɛ la. O bɔlen kɔfɛ Katikaw nana hakɛ to. Voilà. Beni. O bɔlen kɔfɛ nin ye Katikaw ye. Namu. Kati délégation. Namu. Dasi 3000 ni 600. Kalina ka jama. Namu. Ani Ablaye Wodrago. Namu. Ani Bakari Jabate. Namu. U kɛra délégation ye ka bɔ Kati ka na. Namu. U nana ni dasi 3000 ni 600 ye. Namu. Donsoba tɔgɔ la n'o ye Amadu Kulubali. Namu. Ko k'a minɛ ko k'o fara saraka bɔ fɛnw kan. Namu. A y'o fana minɛ k'a lase Legoro ma. Beni. Beni yana mɛ. Nin ye Wodi Sisoko ye. Wodi Sisoko. N bɔra ka ale dɔgɔkɛ de ka dantigɛ kɛ sisan. Namu. N'o ye Mɔnzɔn Sisoko ye. Namu. O dasi 4 di. Namu. Wodi ko ka 1000 fara a kan. Jelibeni. Namu. O jama ka hakɛ to. Namu. Sisoko mankan don. Namu. N bɛ foli di. Namu. Nabaga bɛɛ ma. Namu. Ka Ala fo ka Ala ko ɲuman dɔn jɔn tɛ se foyi la Ala Namu. de ci. Namu. Jelibeni. Namu. Diɲɛ bɛɛ ma ni jɔ ka kuma nin yɔrɔnin na ni ne Sisoko ma kuma maaw bɛ ɲininkali kɛ ko maa don ka Sisoko don. Nin ye tiɲɛ. Fana den. Namu. A den bɛ kɔrɔya ni ne ye. Namu. Mais baya y'a den ye ne kanu. Namu. Ni Sisoko. Namu. Jɛ o jɛ n'a bɛ diɲɛ dugukolo kan saya b'a ban. Nin ye tiɲɛ. Marusuma ye. Namu. N kala Ala la. Namu. K'a daminɛ 2015 ka se an filɛ don min na bi. Namu. Ne ni Madu don ɲɔgɔn na fo bi. Namu. Fulakɛ in ma ko kɛ ne la mun ye ne tɔɔrɔ. Namu. Ne ye n kanu de ye fulakɛ dusukun na. Namu. Mali bɛɛ b'o kalama. Namu. Madu ka kalanden bɛɛ b'a kalama. Madu jɛɲɔgɔn bɛɛ b'a kalama. N'i ye Madu ye voyage la ko ne tɛ mobili kɔnɔ i b'a sɔrɔ tɛ yan. O tiɲɛ. Namu. Maru Sangare. Namu. Ale de b'a fɔ ne ye Sisoko. Namu.
kana kɛlɛkɛ ɲamakala wari nɔfɛ an ka fédération donsoba nana Funɛ Sisoko n'a ka jama a ye sigiyɔrɔ d'u ma a ye sigiyɔrɔ di karamɔgɔ Funɛ Sisoko n'a ka jama ma Tura Jalo fana sera yan ani Saminɛ Alu a ye sigiyɔrɔ d'u ma Ɲamakɔrɔ filaninw nana a ye sigiyɔrɔ di ninnu bɛɛ ma Beni ale de b'o fɔ ne ye kana kɛlɛkɛ i sɔn bɛ ne Madu bolo a tɛ ban Madu Sangare kɛla ne fɛ Madu ka kalandenw kɛla ne fɛ Madu muso kɛla ne fɛ Madu muso kɛla ne muso fɛ Madu ka denbaya de bɛ wuli yan ka taa tile ne bara ne bɛ dumuni tobi n fɛ yen ka na n'a ye ba y'a den fɛ yen a ka tilela sigilen ne ta sigilen an bɛ dumuni kɛ mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ Ala b'a dɔn a kira b'a dɔn n bɛ barika da Ala ye k'a da kira ye ka dugawu kɛ n jatigikɛ ye Ala ka lahara sɔnsuma ye n'o tɛ Beni Moriw bɛ yan sun i ka sali taa hiji la sa alikaba kɔnɔ mais n'i tɛ hinɛ wallahi Ala mago t'i la baya y'a den koba damadamanin bɛ yen mun man di Ala ye ne bɛ se k'o seereya Madu ban'o ma Ala kama Beni baya den y'i kali ne ye a ko Sisoko fo ka taa bɔgɔ kɛ ne Madu kan n ti janaya kɛ wa ne b'o seereya Madu y'o layidu mun ta Ala ye wallahi fo ka saya se baya den ma ne kɛ k'a dɔn fo bi Madu ma janaya kɛ a ma minɛ ta ka taa yɔrɔ si n'a ni ne ma si dilan kelen dɔn a ma kɛ Madu Sangare ni nana ka so k'a fɔ ko jeli Beni jogo man ɲi a b'i lamɛn de n'a ye Beni ye don min k'i ye don min a b'a fɔ wa Beni kari masina ne bolo falen b'i la kari masina ko k'e jogo man ɲi tiɲɛ de don a jɔlen filɛ dɛ e m'a fɔ wa o jogo tun bɛ Madu Sangare la nafigiya tɛ kɛ Madu ɲɛna a tɛ k'a ka so a b'a f'i ye k'ale tɛ mɔgɔ sogo dun na ko kungo mun b'ale yɛrɛ da la k'o b'ale bɔ saya ye ne ka fulakɛ minɛ fulakɛ mun ye ne tɛmɛ ɲɔgɔnnaw la Madu Sangare n y'a fɔ a ye don do n ko baya y'a den ni artisiya don ne ye Afirika so kɛ Mali kɔnɔ yan siɲɛ 2 mais k'an don gɔnifɔ k'a kanu don na fana Madu ne ye ka misigi de la mɛ gɔnifɔ kanu don na n bɔra jeli milieu kɔnɔ ka tugu baya den kɔ ka layidu t'a ye n ko Madu Sangare ne ma fɔ gɔnifɔla man di n ye dɛ mais baya den k'i to balo la i tɛ ne gɔnifɔla wɛrɛ kɔ ni n'i ka kalandenw tɛ wa saya de y'o layidu ban o don ye bi ye ɲamakala ni jatigiya la ne ni fɛn fɛn ka kan baya den y'a kini somaw ye ne kanu Madu nɔfɛ dɔnnikɛlaw ye ne kanu Madu nɔfɛ donsow ye ne kanu Madu nɔfɛ n bɛ barika da fulakɛ in ye Madu kasi tɛ se ka ban mais bi t'a don ɲɛ ka dugawu kɛ Ala ka lahara sɔnsuma ma i ni cɛ ni ɲuman cɛ ye ka Madu ka kalandenw fo k'u wale ɲuman dɔn ne ka Madu dɔn ni Madu ka jɛ ko la a sababu de ye Bawala satigi denkɛ Buwa ye ale de ne tɛgɛ minɛ an donna nin du in kɔnɔ wallahi Alifa Kunanji ka 70,000 ni 50,000 kɔntɛ k'a di Madu ma k'a san moto la i k'a di i ka numukɛ ma a tɛ tɛmɛ o kan kɔrɔfɔ maaw peresilen don o n'a ɲɔgɔnna caman ni bi lon sela n bɛ barika da Ala ye k'a da kira ye k'a da n jatigikɛ ye Ala ka bada lali nɔgɔya ye n ye alisilamɛya 1000 sɔrɔ k'a di Moriw ma u ka dugawu kɛ Madu Sangare o 1000 na se n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ka kalanden n'o ye Dawuda ye bɛɛ b'a wele ko Wasolo a fana ko ka foli kɛ Madu kɔ ye ka foli kɛ Gimara y'a den ye n'o y'olu kalan gɔni na n'a m'i dogo u la saya yɛrɛ bɛ sa don do a ko ni bi lon sela fɛn t'a bolo mais a bɛ dugawu ɲini ala jama fɛ u ka dugawu k'ale karamɔgɔkɛ ye a ye alisilamɛya 1000 sɔrɔ ko k'o minɛ k'a di k'a ka saraka bɔ la o don Ala sago aw sigi Sisoko a ka to n bɛ nin dantigɛ kosɛbɛ an bɛ foli di bɛɛ ma ni kuma tɛna jɛya ni Bakarindaw mankan de Bakarindaw a ye Amara Fɔnba ci Seko ka kalanden
mali minnu fɔla bɛɛ ka kalanni tiɲɛ don an mana fɔ ma a y'a ci tiɲɛ don bakarijanw ko tiɲɛ ko a bɛ taama kunkurun na kosɛbɛ ko nka k'ale ye kibaruya mɛn kosɛbɛ ko ni nin kɛra tiɲɛ ko n'a ma ye tiɲɛ a bolonɔ ma ye tiɲɛ don ko b'a yira k'ale ni Maru jɛra ko Maru y'ale nɛgɛ k'a bila sira jugu kan tiɲɛ don tiɲɛ don o hukumu kɔnɔ kosɛbɛ a ye 2,000 ni 400 sɔrɔ kosɛbɛ k'a di Sogoni ka amara ma tiɲɛ ko amara ka na tiɲɛ a ka 2,000 minɛ tiɲɛ k'a di tiɲɛ Maru kɔmɔgɔw ma tiɲɛ don u ka jisuma san tiɲɛ don k'a bila dunan ye kosɛbɛ ko 400 tiɲɛ ko ne yɛrɛ k'o faamu kosɛbɛ ala sigi sago Jabate namu an bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔw fɛ namu an bɛ Ala fo ka Ala barikada namu k'a fɔ Allahumma salli ala sayidina Muhammadi namu ka nabaga bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Luguru tun ye n bila ci dɔ la namu k'a yira bɛɛ lajɛlen na bɛɛ de nakun ye Maru Sangare ko ye namu ka Mali donsow fo ka somaw fo ka arajo baarakɛlaw fo ka gɔnifɔlaw fo gɔnifɔ Seguba Tarawele furumuso namu ani ne yɛrɛ jatigikɛ n'o ye Jikɔrɔnikaw ka Solomani Konate furumuso ye namu Madamu Konate Tɛnɛ Jara namu ani Seguba musow sera kɛnɛ kan namu n ka Bagayɔkɔ den Amadi Bagayɔkɔ a fɛnɛ sera yan namu caman bɛ yan bi namu o kɔniba fɛnɛ sera yan namu ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn namu Maru Sangare ko a tɛ se namu Maru ko tɛ se ka fɔ ka ban namu an bɛ dɔ de fɔ a la namu n'an bɛɛ ko k'an bɛ kuma a bɛ tiɲɛ walahi disirutu bannen bi yan wolonan kari bi yan namu an tɛ se ka bɛɛ ta a tɔgɔ namu an b'a ɲini Ala fɛ yarabi badabada dali Ala k'a nɔgɔya ye Kamara i jatigikɛ a kɔrɔla si min na Ala k'a di a denw ma dugu barika Ala kana t'a fɛ ale kɔni fɔ Ala ka barika don donsoya Ala k'a sabati a bɛ to k'a ka salama Kamara n'o tɛmɛna ka bɔ yen kosɛbɛ folikan mun bɛ yan o ye Yaku ka foli de ye donsokɛ Bajala na a ko an k'an jɔ ka foli di Mali donsow ma ka foli di Mali somaw ma ka foli di Mali jinɛtigiw ma an bɛ cɛ mun ka sagabonda la bi n'o ye Maru Sangare ko Maru Sangare hɔrɔn don hɔrɔn tɛ ɲɔgɔn don a ko ale banala donsoya sira fɛ marifa de y'ale bilisi a ma donso ye a ma soma ye a ye maa fɔlɔfɔlɔ mun ye o de ye Maru Sangare Maru de déplacé la ka taa Kɔcɛ dibi ta ka taa ale fo ka tila ka alisilamɛya ba tan bɔ k'a da ale ma ale ko k'a ti wari minɛ a y'a ɲininka ko fa de b'i la e banalen n'a ma n'a den ma an b'a kɛ cogo a ko ni bi sera a bɛ foli di Maru kɔ ma ka dugawu kɛ Ala ka laara sɔn sumaya baya Yaku ka kɔrɔfɔ don n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnya ma an bɛ Bilɛsi fo ka Bilɛsi wale ɲuman dɔn président Tɛmɛni i ni maa dɔ bɛ jɛ kɛnɛya la mais walahi n'i banala a tigi bɛ kɛnɛya Madu da an bɛ se k'a fɔ kalo 10 kalo 7 mais Bilɛsi a ma sinɔgɔ su a ma sinɔgɔ tile ko ko kan Maru ka intérêt tiɲɛ a jɔla la fo ka taa saya se ani Maru bɛ fɔra don a ye Maru la dumuni ka i sara Maru la k'a fɔ Maru tigi bɛ fɔli yɔrɔ la sira kɔrɔ cɛ an sen an wulila k'a to yen ko Ala ye maya ale ka du senna se tɛ ne dabari tɛ ɲɛ mais Bilɛsi n'a kɔ an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn ko dan t'u la a ye mun kɛ Maru ye a ye mun kɛ Maru somɔgɔw ye ko Ala k'a sara Ala k'a sara denmisɛnnin don Ala ka mɔgɔba si da walahi dan t'a la Bilɛsi ka foli tɛ se ka se kɛ ka s'a dan Maru n'a ka denbaya de y'o ci kan don la ko k'a lase ka to ka kɔrɔ ale ka se
Galu ko cɛkɛna marujan k'a ye kibaruya sɔrɔ cɛkɛna marujan i y'a faamu k'a ye ci sɔrɔ a ye mɔgɔ ci n'o ye an ka donsokɛ ye jɔnmɔgɔ dunya a ye 1000 bila ka na k'o y'ale ka disɔngɔ ye ala sigi sago o fana bɔlen kɔ yen ko ŋɔnifɔ Isa Jakite ŋɔnifɔ Isa Jakite Isa ko ale karamɔgɔkɛ maru donc ni ni biɲɔgɔn sera ni olu fana ma se ka fɛn sɔrɔ k'a fara disɔngɔ kan k'o bara k'u ye sira bila k'a ye 1000 sɔrɔ donc ko k'o di i y'a fɔ ko ka ji san o la ko k'o di bin'o ɲɛ i dan sɔn Bini ni kena buku donsoba n'o ye Bakari ye a ma maa ci dɛ a yɛrɛ bi yan Bini diɲɛ y'a kɛ n ye n k'a kɛ i ye n'i ma don dɔ sɔgɔmada to i b'a wulada to nka yanni i ka sarati kumaw ka bɛn ka daminɛ kunna sini ka na kunun maaw tɛ bonya da tɛ ka s'a bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an Mali kɔnɔ yan bi an ka ngɔnifɔla n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min y'u bɛɛ kuntigi ye bi o ye Bayɔrɔ Sidibe ye kunun a y'a denw n'a ka kalandenw ni Saka Banba bila ka na ni malo bɔrɔ ye ka ba d'a kan Mali ngɔnifɔla bɛɛ tɔgɔ la Jikɔrɔni Seliw b'o la Kɔniba Jaraw b'o la Mali ngɔnifɔla bɛɛ tɔgɔ la Bakari ye 400 di ko k'a minɛ k'a di sotigiw ma k'u ka dugawu b'o kan Kalu i ka o kuma yɔrɔnin dɔ fana bɛ Bayɔrɔ ka bonya k'o da o kan kosɛbɛ a denkɛ Sunkalo Sidibe o fana nana ni malo bɔrɔ 2 ye ani ba 20 k'o fana da o kan o bɔlen kɔfɛ nin ye Sidi Babaji de kan ye a ko ale ni Madu jɛra saya de y'u fara Madu tun ye hɔrɔn ye donc ni biɲɔgɔndonya sera se t'a ye a ye dasi 50 sɔrɔ k'a minɛ k'a fara saraka bɔ fɛnw kan o de ye Ala sago i sago tigi y'ala ye micro filɛ o ɲalen na Jeli Musa namu wari yɔrɔ yanni i bɛ wari na se Mari Jara de wele n'o ye Maru ka kalandenw ye u bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ ɲɔgɔn kan ko bi u b'u darɔ k'o da n ka na se a ko olu kalanna Baya y'a den bolo kalandenw bɛ yen dɔw ye san 20 ni kɔ sɔrɔ Mali kɔ dɔw yɛrɛ san 30 mais kuma bɛ mene mun da e mun Musa bɛ kan k'a lamɛna Maru n'a ka kalandenw cɛla bɛ cogo min e Musa b'o kalama Mari Jara n'a nɔla bɛɛ Babala Diri Kegutaw u n'u nɔla bɛɛ lajɛlen ka jigin u ko u bɛ foli kɛ Mali donsow ye ka segin ka Mali donsow fo olu n'u karamɔgɔkɛ u ma bɔ diɲɛ yɔrɔ si ni donsow ma olu kunbɛn ka ɲa wa hali ni bani fana rɔ k'a daminɛ Bamakɔ yan fo Gimbala donsow ye baara mun k'a kɔnɔ Ala b'a dɔn a kira b'a dɔn Mari Jara ko Maru Sangare a mi dogo olu la kalan na Maru ma don kungo kɔnɔ k'a bɛ taa yiri de bɔ n'a ka kalandenw ma don kungo kɔnɔ n'a ye yiri nin bɔ yiri min bɛ mago mun ɲɛ a b'a fɔ o bɛɛ ye ne b'o seereya don min an bɛ don Baga
kata fa ko ka sayelama foli la anye baga kunye yoro mu baya den yi jo ay kalanden belabo akon ta fo mai klo jukorode mbi kanga kristu fo beki hakili to ala atumi kalandon kalanti boni bidon sila fentu bolo me we foli ke maruna nola bela jile ka duau ke baya denye karamogoni karandeya koni tinya de do ala ya fo chugami kala ka ulu karamogo ke sarake arijine ala ka lara sonsumai maruka kalano mankando ubela jile odo ala sogo au sogo ka tobe korofo ka sali ala mamadu wote kale ka boy namu maru ya ni mante ban fola tre me aramadenya do namu kalana mamu namu kala ko kalana mamu Mamadu Sangare Lama namu mamu ko kabe sosiri ka kaze maru na so mo isengano namu nda bi namu musugwana na donguma foligela ko soke me ndia ya la dona namu ala to foligela ere alumra tukoka namu ko wala ko maru so mo ye horondi namu maru ye ijo ale fago jigiyala namu ijo ale mamu balema go jigiyala namu ijo ale muso ko jigiyala namu ijo ale che ko jigiyala namu nda la taka mina ale soro saya teme abe fado de muso ni no so be ele mabari ko namu me maru ya ale lali namu katala kale dige doni namu fo kana ale ke artizidi namu ka ba ale sa balogoro namu bani fole mamu yorom na emol woro flata wolo bi ko siya namu kana jigiya namu koni dembe marugulo namu ale ya demuso folode namu ay dasi ba flasoro namu ko ga mena ka di maru koma namu kai ka dum naro namu ko ga malo to be ala namu wote kale ka boy namu aramade namu ayo sabali ay kana ni bogara ndane anna lende tambide ay sabali ay maru koro keke bi tulungaro ambila kada andala namu keke ko kipi tulungana koro namu ambila kada andala parce que dimma sakatra musako te bolo wole bideni namu sigatala tu ni pomo ko tan tumre ka wazoro ne tumbe badu mo deli 3 labi namu aga keke maru suja zanje hagli ke sigi wazoro namu ndene na adam na luma kono mara namu o walilala namu kono ni ngoro manji giche ko soke horo ni to horolu namu oyo karatere namu moni fana kedo te maru tolo te kuma la namu ko mugo ile kwari namu ile ni ip kedo ke kuma la kusi ke kuma gala la kusi kuma le mi boka so la no te jugement e kuma le ri namu ay muni yalla mena horo na itulu lolo namu jonga kumanda namu jisuru ndo dana namu banikane bedugu banikane namu boila bani bilibele bonu bani ni ko ni vola itete wori ko ni namu wori dunaro ikoro ni namu sikatala de me dimi do ni no sogoma namu ke dimi miro nyani ngurate namu ni ala baniari namu kane lazi o te dadi namu o te gele fori namu kino jigi koro namu e banini namu ko marule na e kana mbla kuma la sa marule na ne taya ngo frego consider te mana wuru la wale ni ko soro la bon ka tere ka mo ko makunsu namu c'est frale namu ne kando fo sera ma be frego de no masuma iko ka to ki keneka namu bani go suma ya kisi maro kale no nyobo bi duru fere kana jafre na soro ale se kola namu ka be do fa kana na ga be do ba kana da namu ko tegete la ale ya jeli ka tegete la maru ya jeli ka ngone la kana le ndrari namu ko maru bola amulu namu ebe jonsoro namu jombe kali namu ko ko ngi re bo yere lona ko sebake mo ma yere do bani no jeli kanu la turu ko tere namu ya woni volay kanu la turu ko tere namu ba feno la reserve bani ngolo la loni no namu ko arama dem be kelen ni wedo no loni soro namu kane o bani namu akoko ke marufu namu ale yere le maruri namu sayani bone gro ye wasolo me akasile boila namu koronyaro namu maru male jamfa namu ale ma maru jamfa namu ni maru iba komi ma mara wole ko afe na iba ma bena ni la kimbri maru betla kale wole ko bani ko mbeni ma namu mo to tula ni wonye kwa ko sebe ko do mo ni ngombe namu o chen ko do namu ko kuma chamantada namu foli mi ada namu munu no maru lala oro soro namu ka woifo ka banga fo mali lori no ye kanga ja to nyugo anga tege di nyugo ma
an ye ɲɔgɔn sen bila an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an bɛ de an bɛ se ka jamana bara an bɛ ko ɲina a ye dasi ba 20 sɔrɔ fɛn ko tɛ kosɛbɛ kɛ sefa 20 baninkan tɛ o tɛ o la baninkan dɛ jusurunu baninkan dɛ fɛn ko tɛ dɛ mais kɛgɛ na tanjirati bɔ madu koro i ŋɔnikɛ ɲuman selen yan k'ale baninkan kɛ mikoro minɛ k'a fo mais mɔgɔ tɛ baran sanna nɛgɛ k'i bolo jɛni ko kɛ ale y'a jɛni yɔlen to yan ko kuma t'a da kosɛbɛ kɛ dasi ba 20 ko k'a minɛ k'a di madu kɔ ma a ye ba 2 sɔrɔ o kɔrɔ ko kɛ ba 1 di ne ma ko ka jeli to yen ko ka ba 1 di wele ma hali n'a ye diɲɛ d'an ma bi an b'a minɛ k'a bila an kun b'a hɔrɔnkɛ kunko ari n'an bɛ min kɛ madu kɔ ye o tɛ lakali kori madu ɲɛnamalen n'a k'a ye mais lamɛn min fɔtɔ ye o lamɛn jansatɔ de a kɛtɔ k'a bɛn mun ma ko madu na hɔrɔnya dɔ bɛ o ba 20 yan o tigɛlen ka bɔ yen n'i ko ko madu sangare ni tun ma jimalaya la kan bɛɛ tun b'a fɔ k'a bɔra faliko kosɛbɛ kɛ o ye tiɲɛ don fo ka nin yɔrɔ walawala de ni tun ko madu sangare ni tun ma jimalaya la kan bɛɛ tun b'a fɔ ko faliko ka kosɛbɛ kosɛbɛ dugusɛgɛ tɛ taa la dugu kan k'a kɛ dɔgɔ ne bɛ wa dugumɔgɔw bɛ ko ye Ora? Namu. Oluma kono ko. Namu. No ye kononi na koroidi. Namu. Winale. Namu. Suko bonda sigilendo jimlaya. Kosebe. O kore alubulu. Namu. Me o tese kanya. Namu. Bumako ya. Namu. Fo doke fo ya. Namu. O koloma. Namu. Aye wa saba soro. Namu. Ko kana ya mɔgɔ ɲabɔ siya kɔnɔni kɛlen n'a kɔrɔkɛ kɛlen ciden de ka se yan o tɛgɛlen ka bɔ yen o tɛgɛlen ka bɔ yen hɔrɔnya ni danbe don Madu Sangare a tɛ sabali a ka yan lamɛn a ye sabali jikɔrɔ ni talen de ko hɔrɔn ninnu ka lamɛn a y'aw sabali aw delila yɛrɛ de ala yɛrɛ kama k'aw don tilema da sabali Madu Sangare n hakili b'a la nɛnɛ ko arama kunsi ko ni Madu Sangare le n'a fɔ o Madu o nɛnɛ ko arama o denkɛ y'a ye ko Sogoni ko Moribo suba tɛ ye ko b'ale ye kosɛbɛ kɛ ko kana yira ko Madu n'a yɛrɛ fa de dɛrɛ Madu tilalen kɛ a yɛrɛ fɛ kuma si t'ale Moribo da banni y'a sɔrɔ a y'a seleke a n'a balima yi dalen ɲɔgɔn kan kana i lɔ ka Madu ya lu dɔ gɛn kana a yɛrɛ ya lu dɔ gɛn Madu ninnu na baara kɛ k'a kɛlɛ a yɛrɛ le ye k'a yɛrɛ ya den de ko ka foli sa i ma dasi 1000 Sogoni ko Moribo n'a balima yi ko ten ko k'a minɛ k'a di Madu ni Moribo tɛ siya Madu ni nɛnɛ ko arama lu tɛ siya hɔrɔnya dɔ de bɛ yen o hɔrɔnya o ni mɔgɔ ɲɛnama filɛ nin kɔrɔ o siya man kan ka boli o 1000 bɛ yan ko k'a minɛ k'a di Madu kɔ ma kuma dɔ ye a man kan ka tunu ka bɛn mun ma o kuma man kan ka tunu ka bɛn hɔrɔnya dɔ ma ka barika bila Meri Ture ye Meri Ture a n'a kɔrɔkɛ Ture Mamari o cɛ fila a ye nɔ baara min kɛ Madu ya jankoro dɔ n'a ma fɔ a ye bɛnɛ y'a di mɛ an n'a ye sɔrɔ Badugu Sita Mamari de fɛ o tɛ kɔma kori dɛ o tɛ gosi kori o ye adamadenya nunandiya ni adamadenya don de ye Meri Ture ani Meri kama tɛ dɛ ko Meri Ture ani Meri kama ma fɔ dɛ Meri Ture ani Mamari a dɔgɔkɛ Mamari Madu Ture Meri Ture Madu Ture o ye nale ka dɔgɔtɔrɔ wele Tinisi ka analyse kɛ Madu Sangare la k'a dɔn gbɛ Madu bɛ kɔnɔnden bana ni fɛn min a tɛ se fɔla a somɔgɔw ye i y'a faamu k'a yira
ni ko ye ko la marata de ka bayini karakɔ wele ka sorowule wele o de la ne ko ni denkɛ fɔlɔ ka kɛ Madu Sangare bolo sorowule bayini karakɔya de dɛ i n'a fɔ cɛ fila ni denw kɛ Madu Ture ani Meri Ture olo bayini mana miliyɔn 5 ta a compte la ka dɔ bɛn kana n'a de k'a watɔ Madu de kɔ kan papier nalen ka bɔ Faransi a y'o mara a m'o jaabi fɔ mɔgɔ ye papier dɔ kana ka bɔ Marɔku k'o mara a m'o jaabi fɔ mɔgɔ ye papier dɔ kana ka bɔ Tinisi k'o mara a m'o jaabi fɔ mɔgɔ ye saya kɛ kan ka kɛ lu mɛ a bɛɛ sɛbɛnla kɔnɔ ko n'a bɔra n'a de ko wari tiɲɛ de ko wari kan ka kɛ den ya siniɲɛsigi dɔ de k'a kɛ diɲɛ ko kɛ nimara n'o tɛ k'a kɔnna nele n'o tɛ wari ko wari sɔrɔbaliya ma Madu faga dɛ a tɛ fana ko a ye dɛsɛlen ko a n'a de dɛ wa i mana wari o fana bɔ quoi i mana sa i su na ko kɛ gɛlɛya i ɲɛnama wa ko de bayini hakili sigi ka Padugu Mamadu wele jaabi minnu sɔrɔlen ka ɲɛfɔ Sorowule ye cɛya kundu n'o le fɔ k'an ka to an kɔnɔ o suya Musa min nɔlen ni Musa watɔ walayi ne bɛ sa jama min yani bɛɛ bɛ sa n'i ko ko su y'a ye ni wura mɔgɔ min tɛ ko la o de kan ka laminɛ o de ko foli ta k'a di Meri Ture ma ka foli ta k'a di Meri Ture ma k'a na hɔrɔnya min kɛ k'a diyara an ye a bɛnna an ma k'a i fo mais jimbalaya Madu wali lala den ma lare Madu Sangare lale banenya ma la Madu Sangare lale hɔrɔnya ma la Madu Sangare lale jigiya ma la ko furu ɲɔgɔn ye yan kanu ɲɔgɔn ye yan Madu denninw ye yan a ye kuma fɔ dɛnɛ nɔ fɔlɔ dɛ Madu y'a kalanden ye yan o de kɛ bɛlɛ kojugu walayi an bɛ Ala fo ka kira fo mɔgɔ bɛ kalanden sɔrɔ mɛ dibi ɲɔgɔn sɔrɔ man di ka mɔni fɔ ka ngoni bara ta i b'i bolo bila a kɔnɔ ka na sigi karamɔgɔkɛ nɔgɔya a banabagatɔ o ye Dirisa ye dɛ Bukala Dirisa an b'i fo badenya la Farabanaka yan Musafu Jalo a selen yan Musafa Jalo Mori selen yan ka barika bila i bɛɛ ye an n'o de fɔ ko mɔgɔsɛbɛ ko bɛɛ na i bɛ mɔgɔsɛbɛ ye kosɛbɛ kɛ ka barika bila i ye ne bɛ fara kuma la yan Musa ni kuma tɛ caya Bakarijan Dawudabugu donsoba ka cikan nin ye k'a balimakɛ dɔ bɛ yen Bakarijan k'u bɛɛ bɛ bɔ dugu kelen na a ko ale ni Madu jɛra a ma tigɛ a la ko ba kelen ko ka fara saraka bɔ fɛnw kan o bɔlen kɔfɛ an ka jinɛtigi muso dɔ bɛ yen Mayi Tanba a ye wari dɔ di a mɛ a ko a da kana fɔ ko ko fara saraka bɔ fɛnw kan o bɔlen kɔfɛ jinɛtigi Bakari Tarawele o fɛnɛ nana ni ba 5 ye ko fara saraka bɔ fɛnw kan o bɔlen kɔfɛ Isu Siribe Dekɔr a ko ale ye Madu sɔrɔ Sekuba Tarawele de fɛ o don ni bi cɛ Madu m'ale minɛ a bolo 2 la bolo kɔ la dɛ a y'ale minɛ a bolo 2 de la u ma tigɛ ɲɔgɔn na saya de y'u fara dasi ba tan ko ka fara saraka bɔ fɛnw kan Sisogo mikoro filɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Jabate an bɛ Gama Ɲabali Ɲamakɔrɔ tiɲɛ don Madu bamuso tiɲɛ Mali bɛɛ tiɲɛ don walahi Madu y'i bolo ɲɛsin mɔgɔ mun na awɔ a bɛ na se san ba o de ye Gama Ɲabali ye tiɲɛ don Moribo ni Zumana tiɲɛ olu bamuso don tiɲɛ Ɲamakɔrɔ tiɲɛ musokɔrɔba in ko Madu Sangare y'ale dɔn tiɲɛ don a ba ye tiɲɛ ka kɛ ale fɛ tiɲɛ ka tila ka kɛ ale denw fɛ ka k'a denw ka hɛrɛ fɛ tiɲɛ don n'o ye Moribo ni Zumana ye ka fara Solo dafara la tiɲɛ don i y'a faamu a ko ni bi don sera a b'i to so a bɛ dugawu kɛ a den ye tiɲɛ don a ye ba 2 bila ka na tiɲɛ don ko k'o minɛ k'a di Madu kɔ ma u ka dugawu kɛ a ka dugawu la n'a ka saraka bɔ la o ba 2 filɛ an ka musokɔrɔba Gama Ɲabali n'o tɛmɛna ka bɔ yen Papu a fana ko ka Madu fo ka Madu kɔ fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ale bɛ mobili kɔnɔ bi a sababu ye Madu Sangare ye Madu tun bɛ jigin ka bɔ a ka mobili kɔnɔ ka don ale ta kɔnɔ a ye ba 1 sɔrɔ k'a ka dugawu la n'a ka saraka bɔ la ba 1 bɛ segin o de Ala sabali karamɔgɔw sera yan ka sira di karamɔgɔw ma ko ka dantigɛliw to ten Lebron a y'a kɛ to n ka nin di nin ye Larabi denw de mankan ye voilà a ye minɛ na dɔgɔrɔ minɛ ba ko an b'a to sa ni kalan banna voilà Lebron ni minɛ Larabi denw de ye 40,000 Mohamed Larabi k'u fa ni Madu jɛra u ma tigɛ ɲɔgɔn na saya de y'u fara Madu fana tilala k'olu minɛ
wa bi naani ko ka fara saraka bɔ fɛnw kan larabi denw ko wala Mohamed larabi bere farabana musawo silamɛw ko kuma caman t'ale fɛ dasi 20 ko k'a minɛ k'a da i ma ni mori taara kuma y'an bolo Tura Jalo Saminɛ Alu